C'est vrai, technicien plus son ko nu mare. Abu son ga micro tige ibi kuma ya no mo shi ka me. Ni wati na ibi faga Amiru Kloben na ya. Foli ani tanni an b'a se Malika bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. K'u ladɔnniya sa k'a fɔ u bɛ jɛmukan min kɛnɛ kan walima an bɛ jɛnsɛnda min kan an y'o de wele k'a fɔ ko arajo RFM. arajo min laseli kɛ Mɔrɔyan 88 murumuru 5 kunkan na ka bɔ Somanibugu. O siratigɛ la sa an bɛ Somanibugu ka bɛɛ lajɛlen fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka foli se Somanibugu dugutigilakaw ma. K'an ka foli tugu Alpha Kulubali ale ka foli la teliya la. Mais a ka kan foli an ka kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin i bɛna ye k'a fɔ ayiwa Yakuba Mamutu ninnu ye bɔlɔlɔ siraw tigilamɔgɔw ye bɔlɔlɔ sira tigilamɔgɔw ka kow je crois n ko aw ni procureur Arama Kulubali bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ je crois aw de bɛ mɔgɔw di Arama ma ou bien Arama de bɛ mɔgɔ di aw ma a fila a b'a kɛ a b'a jongler ɲɔgɔn na Adama ko k'ale tɛ ko k'a fɔ ko tribunal procureur Arama ale tɛ. Est-ce que bɔlɔlɔ sira tigilamɔgɔ de bɛ mɔgɔ di Arama ma wa ou bien je sais pas k'ale tɛ sariya de don A ko k'ale tɛ dɛ ko sariya de don. Mais sariya de b'ale yamaruya k'a kɛ. Sariya de b'ale yamaruya. Oh mais ça revient à la même chose. Ayi dɛ. Ni waati bɛɛ ko Arama tɛ dɛ. Non bon est-ce que donc bɔlɔlɔ tigilamɔgɔw de bɛ mɔgɔw di Paul ma ou bien Paul ba Mali o la an bɛ foli bila ka taa se docteur Arama Kulubali ma ani a cɛkɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen pôle national de lutte contre la cybercriminalité. An na sɔrɔ k'a fɔ bi u ka poli a kɛlen don ka na ni en tout cas bawuli walima jatigɛ fasugu dɔ ye Malikaw la bi. Bon tagalen ɲɛfɛ peut-être a n'a faamu dɔɔni dɔɔni sinon a ko bɛ ka taa cogo min na sisan e kumana bɔlɔlɔ baarakɛlaw yɛrɛ caman dɔw yɛrɛ bɛ ɲini k'a bila journaliste yɛrɛ caman bɛ ɲini k'a bila k'u yɛrɛ ɲiniya Cheikh Umaru Konare ko Cheikh Umaru Konare ko tɛ k'ale y'a ye dɔrɔn k'ale yɛrɛ ye journaliste kɔrɔ ye k'ale y'a ye ko loi in nana k'a nana journaliste dɔrɔn de kama. Bon nin bɛɛ ye bon a dun ɲɛna sariya ninnu bon ayiwa a bɛ ɲa sa an bɛna don dɔ an bɛna ɲɛfɔ sariya ninnu nacogo la. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka se lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ka foli ka kɛrɛnkɛrɛn ka se yiribakɔrɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen faut que ça change dugutigi bulon in Sakuya n'a ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen. Olu folen kɔfɛ sa an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Mali muso bɛɛ lajɛlen ma an Badiru tɔgɔ la. N'an y'olu fo Alpha i bɛna ye k'a fɔ bi kelen kelen ni maa min bɛ fɛ ka Mali ka dɔɔni fitinin dɔn a la Yakuba Mamutu jara bi ka Mali dɔn fitinin dɔrɔn i b'i sɔgɔlen to bi kelen kelen la non n bɛna Mali d'i ma girimanw b'i bolo wa? n bɛna Mali d'i ma Alpha baara ninnu fa musa kɛ n bɛna Mali d'i ma o siratigɛ la bi ye alamisa ye alamisa ale kɔni ye don ye sa don min ni an ye o kɛrɛnkɛrɛn i bɛna ye k'a fɔ k'o di an baw ma ka o kɛ i bɛna ye k'a fɔ an baw tɔgɔla don ye awɔ kɛ baw muso min ni o sababu y'a to an ye nin kelen kelen in miirina sɔrɔ ale de wele k'a fɔ ko Bajɛnɛ Sɛgɛlakaw ka Bajɛnɛ maa caman m'a ye nka maa caman y'a kunkan mɛn sa et puis a ye lɛfɛ saba min di Sa Majesté le Grand Saxe ma ni Saxe ye lɛfɛ fɛnɛ tila a ye kelen to a yɛrɛ bolo ka kelen di Mas ma arajo Voix du Mali la ka kelen di ne ma lɛfɛtigi o ye saba ye kɔfɛ Sa Majesté yɛrɛ tila ka lɛfɛ kelen k'o di Sibi ma Sibi o fɛnɛ taara taamana o kuma a taara min nɔ kan sa an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka a ko kɛ hɛrɛ ni
i bɛna ye k'a fɔ hɛrɛw n'a a ɲɔgɔnna su camanw ye o la o le fɛ kɔnɔ bi layidu de don k'a fɔ bi an bɛna sigi n'an sigira an bɛna fɛn fɔ Mali ko la hakililajiginw bolo ma min sen fɛ maliden fanba n'a dɔn Mali ye jamana minnu ye quoi Mali ye jamana min ye Alifa ni jamana in farafinna jamanaw quoi dɛsɛ jamanaw de don Alifa bɛna n da don ni jamana in na i bɛna dɔn nkalon u bɛ k'a kɛ ka jamana in ti kunun cogo min na nkalon in bɛ jamana ti cogo min na n bɛna n da don o de la quoi ka se bi ma nkalon Alifa an ka jeliw ka hakɛ to an ye mɔnɛ min bɛ yen bi i b'a dɔn fɔlɔ jeliw olu tun ye min kɛ u ni maaw jɛra ka min kɛ u ye min ladan u ye jamana bila sira min kan ka jamana kɔnɔdenw bila sira min kan fɔlɔ an ka jeliw tun bɛ o de lase fɔlɔ kɔni u ye min kɛ u ni mɔgɔw jɛra ka min kɛ ka bɛn min kan juguw jɛra ka min kɛ u ni mɔgɔw la o ni an bɛnba kɔrɔmaw ye minnu kɛ o kalan min m'u bila fɔlɔ an ka jeliw tun bɛ baara kɛ n'o de ye i bɛna faamu bi kelen kelen kɔnɔ quoi ko ninnu tun bɛ taa cogo min na o la an bɛ mɔgɔw fo k'u barikada ka sababu kɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan cɛw ani musow olu de sɔnna k'a fɔ ko nin ye émission ye min ni a lawasalen don a fɛrɛlen don maliden fanba b'i yɛrɛ ye fɔta ani mun bɛ kɛ nin kɔnɔ u b'u yɛrɛ y'a kɔnɔ donc ko fɛɛrɛ ka tigɛ ko dabaliw ka tigɛ min b'a to ala maaw ka se ka kɔkɔrɔdon kɛ ni jamukan in ye ka ba jɛnɛ ka lɛfɛ ka kɔkɔrɔma don o la bɛn kɛra min kan ko fɛnw maa ma bɛ yen cɛla musola maakɔrɔ maa bɛ yen ko i b'i yɛrɛ ye nin émission in na k'a ɲininen don ko bɛɛ k'a kɔkɔrɔdon panpara k'o de ta n'o ye quartier carte de soutien de l'émission ba jɛnɛ ka lɛfɛ 1000 don san kɔnɔ siɲɛ kelen a tɛ kalo 200 bɔ t'o bɔ a kuma fɔ ani bi cɛ a kɛra dɔw ɲɛna n'a fɔ u ye sanu de tɔmɔ quoi a bɛ n'a fɔ olu kun sigilen don k'a makɔnɔ de awɔ kɛ o siratigɛ la an bɛ foli se cɛw ma ka foli se musow ma Tani Lagare n'a bɛ wele ko Korotumu Kone ni bɛɛ b'a dɔn tɛnɛ na Konibugu la an bɛ foli s'a ma an ka foli bɛ tɛnɛ nin yɔrɔ la o la a n'a ɲɔgɔnna si caman na foli sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ yan bi siga t'a la o la minnu ka kariti ka kɛɲɛ ni bi ye n'u ye kariti ta Amadu Ɲare 1000 Tutu Goloko ko kariti 2000 Mulɛ Keyita 1000 Musa Tarawele kariti 2000 Sulemani Keyita kariti 1000 Gawusu Nanakase 2000 sera ma kariti 2 Yusuf Tarawele kariti 1 ka taa se Tumani Kante kariti 1 ka b'o la an bɛna yɛrɛ sɔrɔ fɛn bɛ tali kɛ Laji Karanbe kariti 1 ka taa se fo Karamɔgɔ Ture kariti 1 o la an bɛ taa hali bi ɲɛfɛ Kalifa Tarawele kariti 1000 Zan Tarawele kariti 3 ka bɔ fo Senegal k'an bɛ foli bila ka se u ma Alifa ni an ka jamana ninnu quoi nkalon jamanaw de don dɛ n b'o f'i ye dɛ
ko tɛ kɛ di ka sigi nkalon kan ka sigi a kan c'est à dire que n bɛna min f'i ye an dalen don min na ka na sigi a la o ye nkalon de ye o de sundonnen don o de kama coup d'état tɛ se ka ban fɛ yan farafinna n'a lamini donc an ka baara bɛ kɛ coup d'état ye bada k'an to nkalon kɔnɔ coup d'état tɛ ban fo ka dugukolo meleke an fɛ yan farafinna yan farafinna tɛ fɛ ka kunu o siratigɛ la an bɛna an sɔnni sigi mali kan ni ko ye ko minnu ye dabalibanko ye i bɛna dɔn mun na anw bɛ diɲɛ don o don ta ka bin na anw malidenw anw bɛ diɲɛ don o don ta ka bin na bi i bɛna dɔn bakuruba la farafinna bɛ ta ka bin na ka foli se lamɛnjɛkulu ma an ka jigiya ko tulo b'a la nin waati ka sabu kɛ kari tɛmɛnen o bɛnna don ma an ye don min wele k'a fɔ ko yirituru min n'o kan ka kɛ lamɛnjɛkulu tɔgɔ la arajo FM sababu la a kɛra cɛw ni musow sɔnna ka dɛmɛ kɛ parce que nin kɛlɛ in kɔnɔ fɛn min bɛ yen nɔ n'an y'o jateminɛ o de an y'a kanu k'a fɔ kɛlɛ in i kana kɛ c'est à dire n'i b'a kɛ i b'a dafalen kɛ quoi c'est à dire kana fɔ i bɛ dɔ kɛ ka dɔ to yen i b'a bɛɛ dɔ de kɛ a bɛɛ mɔgɔninfin mɔgɔ bɛ se ka se diɲɛ fɛn o fɛn ma n'a bɛ nafa bɔ i bɛ ɲɛsin o bɛɛ de ma o de ye wuyangili kɛcogo ye nka i b'a sɔrɔ jamanajɔ la dɔw ka wuyangili ɲɛsinnen don min ma k'an sigi dɔrɔn Alassane y'a kɛ tan Gbagbo y'a kɛ tan géopolitique géostratégie géoéconomie mais a ko bɛɛ kɔfɛ a yɛrɛ mun kɛ Jeu Mali ye jumɛn ye a b'a tɔgɔ jeu la jeu Mali ye o jumɛn ye o tɛ yen kuma filɛ tu sais b'a dɔn ko baromugu kuma gansan o de ka d'an ye quoi k'an sigi dɔrɔn ten k'a lamɛn ten k'a fɔ ten kuma gansan sinon e b'o don min na a bɛ k'a fɔ ka Faransi tɔgɔ bɔ i da kɔnɔ yan cɛw kun ka gɛlɛn dɛ don tɛmɛnenw na awɔ an ye san ni san de da ɲɔgɔn kan émission fan bɛɛ Faransi ka san ni san da ɲɔgɔn kan yan émission bɛɛ MINUSMA ka san ni san da ɲɔgɔn kan yan émission bɛɛ Kidal ka san ni san da ɲɔgɔn kan émission bɛɛ armée malien san da ɲɔgɔn kan émission bɛɛ kɛlɛ bɛ se ka ban cogo di ka san ni san da ɲɔgɔn kan accord d'Alger ka waraka ka bɔ ɲɔgɔn na ouais san ni san k'o de da ɲɔgɔn kan quoi mais bi mun an ti Faransi fɔ fɔcogo t'a la fɔcogo t'a la cogo sabu a kɛra Faransi a y'a mankan kɛ kun min kama o kun ma dɔn aw yɛrɛ ye fɔlɔ jamanaden faama m'o dɔn donc mun de bɛ fɔ Faransi ye sisan karamɔgɔkɛ n bɛna mun fɔ Faransi ye bilen dɛ Faransi ko ma page tourner an ka baro gansan de bɛ sira ne ko wagati min na an b'a fɔ an tun b'a fɔ parce que a ko de bɛ yen mais bi baro gansan de don baro gansan de bɛ yen waati ayiwa ne tɛ baro min bɛ kɛ o ten de ten n'an taara ɲɛfɛ e bɛna mun jateminɛ dɔrɔn o ko n'o kɛlɛw ni o ko masibaw bannen dɔw sigilen don o de kama bi o de kan bi quoi vuzu quoi i b'a fɔ k'u bɛ ka kuma quoi ne bɛ yɛlɛ de quoi ka d'a sɔrɔ don min na an b'a kuma fɔ a kuma tun bɛ se ka fɔ télé ni radio min na o man ca maa min tun bɛ se k'a fɔ i ka page la o man ca parce que a tun bɛ ka fɔ anw ɲɛna o don ko n'an m'o fɔli dabila ko hali an tɛ visa sɔrɔ ka taa Faransi a fɔra awɔ e ko ma ko ye sa c'est pourquoi dɔw bɛ ko dɔ la ne b'a ye ko Maliɲɛnw bɛ girin olu ko dɔ kan bi ne b'a dɔn k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ o a kana k'i kɔnɔ ko kura don Mali ko la dɛ nin y'an cogo yɛrɛ de ye Mali yɛrɛ de jɔkan ye nin ye Mali cogo yɛrɛ de ye nin ye Maliyɛn cogo yɛrɛ de ye o de la i b'a fɔ waati bɛɛ lajɛlen na ko Mali t'i yɛlɛma quoi maliden t'i yɛlɛma maliden t'a ɲini ka yɛlɛma yɛrɛ an t'a ɲini ka yɛlɛma yɛrɛ m'o f'i ɲɛna dɛ o la n'an taara ɲɛfɛ sa i b'a ye o yirituruba min kɛra ɔ ka hakililajigin kɛ a kɛnɛ kan min kɛra yen an bɛ taa Djidji Wara fɛ ale bɛ lase nin balo ka laseliw lase a ma
Salam alaikum balmake. Walaikum salam wa rahmatullah. Ini nyamma tuguni. Ba Ani sen. marhaba. Nyabi washile la. Kosɛbɛ. Nyabi dabala i kan fɛ. Kosɛbɛ. Et puis nɛgɛ kanɲɛ 13 fɛnɛ tɛmɛna ni sanga 29 ye. Awɔ. O b'a yira ko aw bɛ fɛn dɔ la yan nɔ ka bɔ sɔgɔma na ka se sisan ma. Aw tun bɛ mun de la ni wasilaw la? Bi an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ne ye maa fila tɔgɔma de ye. Kɛrɛnkɛrɛnya bolo ma caman bɛ n dɔn o de la. Bi ye utikalo tile 3 ye. 2025. A bɛ kalo 1 ani kɔ bɔ bi radio sanfɛ. Radio min tɔgɔ ko Futur Media. Radio Futur Media ni an b'a cɔri k'a fɔ ko RFM 88.5. O do jati. O tɛ? O do jati. Welewele dara hakilina dɔ nɔ kan n'o ye Yirituru ye. K'a fɔ ko ɲina san n'o ye 2025 ye. A bilara Namu bunakun kan. Namu Bamanankan bɛ dɔn cogo di? o bɛ dɔn cogoya min na ko ko b'an bolo n'an bɛ se k'a kɛ ka tɔnɔbɔ k'an yɛrɛ nafa n'a ye o bɛɛ bɛ jate Namu kɔnɔ. Donc n'an ye yiri lajɛ yiri mɔgɔ caman bɛ yiri dɔn a bulu a lili a n'a fara k'a sɔrɔ yiri yɛrɛ nafa wɛrɛw b'a la kosɛbɛ ka d'a kan yiri ye nɛma de ye. Nɛma don. Baman dalu. Dugu o dugu bɛ yen k'a fɔ k'a yiri ka ca da la k'a fɔ san bɛ na o dugu de la kosɛbɛ. San ka caya dugukolo sanfɛ o ju dɔ bɛ bɔ. O juba dɔ bɛ yiri la. Donc san fɛnɛ ka dɔgɔya o juba dɔ bɛ bɔ yiri dɔgɔya la. Donc an ye hakilina min ta yiri b'a kɔrɔ dugutigi bulon faut que ça change. Radio RFM tɔgɔ la ko kana yiri turu hectare 1 hectare 2 ani dɔɔni kan. Yiri min nana an bolo a bɛ yiri 1000 ani dɔɔni bɔ. Se k'u suguya dɔ fɔ an ye. Suguya damadɔ b'a la. Jabi b'a la. Zira b'a la. Namasa b'a la. Sebe b'a la. Zaban b'a la. Kungo sirani b'a la. Tomi b'a la. Zaja b'a la. Ka dafa est-ce hali tamaro yɛrɛ t'a la wa? Tamaro b'a la. Ka fara Mali a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ basi yirinin kan. Ni u b'a fɔ a ma ko moringa. Kabini nɛgɛ ɲɛ 9 an b'o kɛnɛ kan an ye yiri turu k'a turu an yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan an ko n'an bolo ninnu bɛɛ jara. Maa fila tɔgɔma ne ma min faamuya aw ka bɔ aw ka denbaya la aw jama camanba ni sɔgɔma depuis sɔgɔma fo ka se nin wagati ma. Kosɛbɛ. Jamana bɛ ka bila la ou bien ni aw yɛrɛ ka kungilenna dɔ ye ni a fɔra ko Namu san ye ɲinɛ ye aw fɛnɛ wulila ka jɔ de. Jamana kɔni kɔnɔ kabini Yiribakɔrɔla bɛ yen don min na fo bi. Yiribakɔrɔla yɛrɛ fɔra de ko l'initiative Yiribakɔrɔ c'est pour soutenir la lutte pour la liberté, la démocratie et le respect de la dignité humaine. An ka mankan na a bɛ fɔ cogo di sisan? O b'an kan jɛlen na. Yiribakɔrɔla ye jɛkulu ye jɛkulu min a bɛ kɛlɛ kɔkɔrɔ don. Kɛlɛ o kɛlɛ ɲɛsinnen don kaanabila kɛlɛ ma. I n'an ka surun i n'an ka janw an ka dɛmɛ jɔlen b'i ye. Dɛmɛ o dɛmɛ bɛ yen k'a fɔ k'a bɛ ɲɛsin démocratie ka nafa kɛ bɛɛ fanga i n'an ka surun i n'an ma surun an ka dɛmɛ a b'i ye. O nɔ kan maanifinya mɔlɔn adamadenya mɔlɔn n'a bɛ fɔ a ma ko dignité o bɛ diɲɛ ko o la k'a fɔ ko mɔgɔ e de bɛ k'i sen don a la k'i bolo don a la k'a fɔ ko ka dɛmɛ kɛ pour que o ko ka se ka sinsin an ka dɛmɛ jɔlen don ye. O de nɔ kan ɲina fɔra ko k'a kɛ Namu san ye an ye yiri turuba boloda o tɛ kalo tile 3 an ye farala ɲɔgɔn kan bi ka na o kɛnɛ belebeleba in kan ka na yiri turu an filɛ o kɛnɛ kan san foro yɛrɛ kɔnɔ yiri turu cɛla. Maa fila tɔgɔma o lase ɲɛna n'i y'a mɛn ko jɔnni kunnandi i b'a fɔ sababu ɲuman. Kosɛbɛ. Donc aw ka nin yiri turu in a sababu a yirisiyɛnw bɔla min a y'u san de ou bien lamɛnjɛkulu sɔnna k'u jɔ a ye. Lamɛnjɛkulu sɔnna k'u jɔ an ye k'u bolo don an fɛ ka an dɛmɛ dɔw sanna dɔw dira an ma dɛmɛ bolo ma wa hali minnu sanna dɛmɛbagaw de y'a wari di lamɛnjɛkulu de y'a wari di maliyɛnden minnu jɔlen don ni jamana ye ni u bolo bɛ jamana kɔrɔ n'u hakili bɛ jamana fɛ k'a fɔ ko jamana a ka se ka kɛ an ka jamana ye olu sɔnna k'a dɔn ko hakilina in ye hakilina ɲuman ye u bolo don a kɔrɔ k'a kɔkɔrɔ don u seko n'u damayira la o nɔ kan an b'u fo k'an baw fo
k'an faw fo ka lamɛnjɛkulu fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ radio yɛrɛ hakilina bɔra mɔgɔ min na Mɔdi Jaaje Sakɔ bi an bɛ dugawu don kɛ Ala ka farikolo kɛnɛya Ala k'o di an n'a ma o nɔ kan an ka directeur belebeleba Siri Kuyate Mande Sɛgɛ ni dɔw k'a ma ko Lakika ni dɔw k'a ma ko Duga a kelen tɔgɔ caman a m'a fɔ kɛnɛ belebeleba in kan foli an b'a jigi an k'a ye foli mɛn yan ni kuma laban cɛ projet wɛrɛ bɔ Yiriba kɔrɔ ni dugutigi bulon ni faut que ça change fo ka se radio RFM bolo n'an mun ko kunkan sɔnni san ka ban projet caman bɛ yen tubarikala tɛ ban yɛrɛ ka da kan jamakulu min don hakilima yelentigiw don donc yelentigi tɛ dɛsɛ fɛɛrɛ sɔrɔ la ka kɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an b'i fo ka foli yanni tɔni ma se hali bisa Yiriba kɔrɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma faut que ça change o ni ka taa se dugutigi bulon mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma kalo kura tile 4 le 4 septembre a bɛ hakili jigin fɛn dɔ la Mali kɔnɔ le 4 septembre Kuyate i b'i da dɔ la i ka dɔ fɔ ne ko a bɛ hakili jigin fɛn dɔ la wa n'a tɛ hakili jigin fɛn na fo a tɛ hakili jigin fɛn na nin waati la le 4 septembre ouais Ben nana le 4 septembre 2023 le 4 septembre n'o ye kalo kura tile 4 nata ye o bɛna bɛn Ben ka san 2 de ma san 2 coyi n'o y'a sɔrɔ kaso la siga tɛ nin na 2023-2025 o la radio RFM a n'a lamɛnbagaw n'a kanubagaw n'a dɛmɛbagaw le 4 septembre o bɛna kɛ Ben tɔgɔla don ye min bɛna kɛ bonyamasegin donba ye ka ɲɛsin Adama Jara di Ben ma le commandant en chef l'ex-commandant mais l'ancien commandant en chef du moment yɛrɛ wolodenw sur le rempart yan'an ka taa yɔrɔ jan k'a ɲini mɔgɔw fɛ minnu bɛ émission in jansa ka kɔrɔ Bajɛnɛ ka lɛfɛ walima minnu bɛ fɛ ka carte ta u bɛ weleli kɛ 79 08 36 34 ko minnu bɛ fɛ ka Bajɛnɛ ka lɛfɛ jansa an bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan ani minnu bɛ fɛ ka carte ta carte bɛ ta numéro min na ani dɛmɛ bɛ kɛ numéro min na o de ye 79 fo 8 36 34 o la o tɔgɔla don in an bɛna ni donsokɔni fɔlɔ ye yan chop Dansogo ouais o don kama an bɛna Ben ka kɛlɛw c'est-à-dire k'a ye wuli ka jɔ minnu kɛ jamana kɔnɔ a ye laseli minnu kɛ jamana ye a ye jɔrɔ min kɛ jamana ko la a y'a cɛsiri min kɛ jamana ko la a filɛ nin ye gɛlɛya min kɔnɔ jamana ye a filɛ nin ye gɛlɛya min kɔnɔ gɛlɛya in a y'a sɔrɔ ko maliko kɛlɛ de jamana ye Maliba o nɔfɛ ko de don o siratigɛ la malidenw cɛman maliden musomanw a den bɛrɛw jamana kɔ kan ani jamana kɔnɔna na siga t'a la olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la kɛnɛ belebele bɛna sigi an bɛna donsokɔni fɔlɔw wele le 4 septembre kalo kura o bɛna kɛ don ye bonyamasegin don ka ɲɛsin Adama Ben Jara di Ben le cerveau le commandant en chef Kulubali Kuyate kunun an ka fɔliw i b'a kun dɔn n t'a kun dɔn nin yɔrɔ in na Kuyate kunun fɔliw n t'a kun dɔn Kulubali yɛrɛ donko man ca
Kuyate ni bɛ kɛrɛfɛ yan n b'a kalan ka taa dɔɔni dɔɔni. Kulibali kunu a yera de ko fɔli a dɔ la a bɛ se ka kuma tɛmɛ ja. Kuma kɛtɔ. Awɔ a bɛ se ka tɛmɛ ja quoi. Ni kuma bɛ ka kɛ ni fɔli bɛ ka k'a kɔrɔ a b'a la tɛmɛ ja. A b'a la tɛmɛ ja. A bɛ mélodie d'a ma. A lamɛnli bɛ fɛnkɛ awɔ. A nana ye ko n'i bɛ mɔgɔw wele ka na dɔn ma n'o ye dɔnkili ye a dɔ la ni fɔli t'a kɔrɔ a ti ja. Mɔgɔw tɛ sigi ka baba don a la. C'est comme k'an to lycée Filabo la an ka don minnu ni an tun b'olu ɲɛnɛmaya n'an m'u wurikili sira fɛ n'a fɔ o ma ko journée culturelle an ye dɔnkili dɔ da dɔnkili a bɛ fɔ ɲɛmaw yo a kana Maliba in na tiɲɛ ɲɛmaw yo an ka fililabo ka d'an ye ko dɔ b'an kɔnɔ n'a ma o ko in ɲɛɲini don dɔ bɛ se an tɛna sigiyɔrɔ sɔrɔ tugun an m'o ye wa an ma Kongo ye wa Kongo denu olu y'u faso bɛɛ yɔrɔ tiɲɛ an m'o ye wa an ma Côte d'Ivoire ye wa Ivoirien denu olu y'u faso bɛɛ lanɔgɔ a kana o lanɔgɔ a kana Maliba in lanɔgɔ a kana o la tiɲɛ a kana Maliba in na tiɲɛ o y'an danbe ye kalan y'an danbe kɔrɔ ye ni nin bɛ fɔ ni fɔli bɛ k'a kɔrɔ a b'a tɛmɛ ja. I m'a ɲɛ Amidu ɲininka sisan mais Kuyate ma min faamu o tuma i b'a bɛɛ de dɔn wa. C'est pourquoi Amidu ka segin a kan. Amidu bɛ woro sara. I ka segin a kan. Amidu Facebook kana n'an ka fɛn tigɛ dɛ. A bɛ jansa dɔ b'a jansa o segin a kan. Amidu bɛ fɛ ka Facebook bila k'an ka fɛn tigɛ dɛ. Ayi a ma se u kɔni tɛna ne bila dɔnkilida la yan bi sɔgɔmada la ko t'o jansa. A ma jansa. N bɛna min f'i ye n'u b'a jansa Adama Kulibali b'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Adama Kulibali. Kɔrɔ k'a folo don yan. I kɔrɔkɛ don wa? A kɔrɔkɛ don. I kɔrɔkɛ de bɛ bɔgɔ minɛ na. Kulibali an y'a faamu sisan. E kɔrɔkɛ a ti maa min na nin kɛra yɛrɛ awɔ ah bon an ka joliw bɛ Adama ka manda ou bien Adama de don ou bien manda de don. Manda de don sinon Adama tɛ e kɔrɔkɛ tɛ an ka joliw bɛ Adama ka manda kɔrɔ dɛ. nin waati in na u bɛ manda kɔnɔ. A b'a fɔ ko a kiiri dɔ bɛ bi de. U ko tiɲɛ. I kɔrɔkɛ i kɔrɔkɛ ka ko i t'o kalama. Nin o bɛ don jumɛn fɔra a la. nin ko in. donc dɔnkili. Awɔ. C'est-à-dire fɔli n'a bɛ fɔ nin kɔrɔ kuma de don dɔnkili ye kuma de ye kuma de don mais kuma min don a bɛ fɔ ka cɔrin ka a la bɔ fɔli bɛ k'a kɔrɔ a b'a tɛmɛ ja nka o fɔli fɛnɛ kunun a bɛ minɛn min kɔnɔ o de ye a bɛ minnu wele bi ko médaille. Trophée. Les trophées. Kunun o de don. Awɔ. Donc n'i y'a faamu dɔrɔn i bɛ k'a fɔ cogo min na kuma walima dɔnkili in ale tun bɛ fɔ maa minnu ye a bɛ komi trophée de bɛ ka d'i ma kɛwale kama. Bi i bɛ ka min ye ni an ka président b'a di kunun an ka ɲamakala de tun b'a di. A kɛto i bɛ k'a fɔ cogo min na ni n y'a ye. Awɔ. O tun b'a di cogo min na i m'o ye hali bi. Nin ye n bilasira ani ka o don na i ye kaba saba min fɔ ka bɛn ni tanu donc nin bɛ n yɛrɛ ye o kɔnɔ quoi. Sisan kulanjan bɛ yen. Kulanjan o min. Kulanjan kɔnɔ dakili kɔnɔ dɔ don min ni a dabɔlɔ ka jan mais kɔnɔ min don i bɛ se k'a wele ko oiseau pêcheur c'est-à-dire que a bɛ jɛgɛ de minɛ. Jɛgɛ minɛ. A dɔ la n'ale y'a cɔkin dɔrɔn a y'a ta donc maa min bɛ yen nɔ ni kisɛ fili la walima ni kala fili la a t'a bon k'a jɛ olu bɛ se ka jansa
ni kulanjan ye ni kulanjan ye n'o an ka orchestre dɔ ye dɔnkili in jan hakili tɛ orchestre in kɔni na mais a bɛ se ka kɛ i yɛrɛ kɔni hakili b'a la yan n'an taara ɲɛfɛ i b'a ye marasa bɛ yen marasa donsoŋonikɔlaw fɛ yen n'an taara yɔrɔ jan i bɛna ye k'a fɔ kanjo bɛ yen kanjo o bɛ jɔnni bolo jɔnni bolo cogo di maa minnu b'o da i n'a fɔ i ye dɔ in fɔ donsoŋonifɔlaw de ye marasa fɔ kanjo jɔn de b'o da kanjo ye jeliw ta ye i m'a faamu n y'a faamu a dɔ la i b'a sɔrɔ dɔw b'a ɲini k'a ka da u la a bɛ f'i ɲɛna ko yaasa ka da i la ko fo nin tɔɔrɔ min bɛ dugu kan i k'a wuli ka bɔ yen i ka se k'o tɔɔrɔ wuli ka bɔ yen sinon nin fɛn saba min fɔlen filɛ a man ka da i kan kɛ nin fɛn saba dɔnkili ninnu bɛɛ dɔnkili in bɛɛ awɔ a tun bɛ di de trophée de tun don an ka médailles de tun don mais a tun bɛ di mun kama a tun bɛ di de ko ka den bɛrɛw sɛnsɛn den jɔlenw k'olu bɔ tɔw cɛ la o yɔrɔ la a bɛ fɔ an bɛ min wele faransikan na ko la citoyenneté n'o dugutigiya ye la citoyenneté n'est pas une science c'est plutôt un art l'art d'orienter la volonté vers le bien bamanankan na tɛ segin nin kan ko lɔngɔ min don a laɲini ye ka se ka dusukuna miiriw ka hakiliw sama ka ɲɛsin ɲuman kɛli ma ɲuman kɛ ma awɔ ko ɲuman ti bin o la bɛɛ n'i ye ɲuman min kɛ mali ye farafina ye diɲɛ ye mais n'a bɛ ye k'a fɔ o ɲuman kɛli sira kan a nana a yɛrɛ sɔrɔ ni gɛlɛya kɔnɔ karo kura ale alamisa fɔlɔ o bɛ bɛn Bajɛnɛ ka lɛfɛ min ma k'o taara k'a di bɛn ma Ben le cerveau commandant en chef fɔlikɛlaw bɛ na nin studio kɔnɔ yan n'u nana nin studio kɔnɔ yan baro bɛna kɛ olu fɔlikɛlaw fɛ u bɛna fɔli kɛ ka dɔnkiliw da ka bɛn bɛɛ ka kaso san fila dafa ma min ye tagama kɛ kaso ɲɔgɔn cɛ ka bɔ Bamakɔ kura ka taa Kɛɲɛrɔba ka segin ka bɔ Kɛɲɛrɔba ka Bamakɔ cɛ ci ka taa Nɔngɔma Joyila a dalen bɛ bi Waramasa o la a bɛ ɲini mun fɛ k'an bɛɛ ka dugawu kɛ yan'o cɛ bɛɛ ni k'a yɛrɛ sɔrɔ ani maa maa bɛ kaso kɔnɔ nin cogo la k'u yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ nin kɔnɔ o la n'a nana so bi kɔnɔna na Amidu bi pause t'a la dɛ voilà pause t'a la direct do quoi n yɛrɛ o ka di n t'a dɔn Yakuba Mamutu Jara ye sa 100% n bɛna kelen f'i ye mɔgɔ caman bɛ yen Mali kɔnɔ yan n'u bɛ bɛn yɔrɔw la dɔw b'a fɔ arajo ni fɛnw sanfɛ n b'a ye n bɛ bɛn arajo ma mɔgɔw bɛ n ka foliw kɛ ne ka zanaw caman bɛ yen maliyɛnw b'a ta bi k'a lakale i b'a dɔn an bɛ zana caman mɛn an b'a fɔ ten mais a dɔ la an t'a tigiw dɔn yɛrɛ mais k'an to denmisɛnniya la n yɛrɛ ɲinɛ ma ɲina n b'a ye maliyɛnw bɛ ne ka zana caman ta k'a lakale o kan ka kɛ o e est-ce que hakili jɔra dɔ kan ne ko n'o kan ka kɛ a caman ne yɛrɛ y'a caman ye ne b'a min ye est-ce que i yɛrɛ b'o ye parce que ne fana munumunu yɔrɔ ka ca i yɛrɛ ɲumanna yiri suma barokɛlaw kɛrɛfɛ ka tɛmɛ e fana kan ne b'a caman de mɛn n'est-ce pas wa o kan ka kɛ fana tu sais i b'a dɔn min bɛ nisɔndiya n'a ye tuma dɔ la u b'a fɔ i b'a dɔn k'u b'a dɔn quoi c'est-à-dire u b'a fɔ ka bɛn ni ko minnu ye i b'a dɔn k'u bɛ k'a fɔ wa u b'a dɔn quoi u b'a dɔn o de nafa ka bon laseli kɔnɔ mais a dɔ la i bɛna ba Maliba de ye a den min bɛ fɛ ka ko ɲɛɲini ka se k'a ɲɛfɔ jɔ man ca dɛ hakili jɔlen t'a fɛ o b'a lamɛn dɔrɔn u bɛ tɛmɛ ten bi an bɛna kuma kun don ni min ye o ye n yɛrɛ ka zana dɔ de ye n'o ko
nin don y'a sɔrɔ an bɛ parler de la culture de la nin don in bɛn de ko ko an bɛ se k'a mɛn ko mugu cira la dɛ a don in kɔnɔ nin fɔ don a ye nin fɔ don min k'an bɛ se k'a mɛn ko mugu cira ale bɛn na ko an bɛ se k'a mɛn ko ale bɛn taara kaso la wa k'an bɛ se k'a mɛn ko ale bɛn yɛrɛ tununa mɛ a bɛ min fɔ k'o jɛya ko kɛlɛ kana bila kɛlɛ ka taa ɲɛfɛ continuité nin don y'a sɔrɔ an bɛ min kɛlɛ min kɔnɔ i b'o dɔn n t'o dɔn kɛ t'o fɔ an ye n'i y'a sɔrɔ an bɛ minisuma ko kɛlɛ bilennen de kɔnɔ ŋaɲa bilennen ko fo minisuma ka taa bawo ni minisuma ma taa minɛ cogo tɛ kidali la a donni kama n'i y'a sɔrɔ kɛlɛ bilennen don faransi ta banna a tɔ ye minisuma ye n'o ma taa an tɛ se ka don kidali o kɛlɛ bilennen de kɔnɔ bɛɛ nana nin kuma in bɔ k'a da a y'a ye fɛnɛ aw jeliw yɛrɛ fɛnɛ b'a fɔ kuyate ne jarakila kiri fɛ ko pourquoi ne ko bɛn ko tɔɔrɔ ɲɛsinnen don a ma min bɛ se ka se nin kunnama ma n ko ne m'a fɔ dɛ n ko bɛn yɛrɛ d'a fɔ bɛn yɛrɛ da de y'a kuma fɔ kiri la an jɔlen bɛ kiri la ni an jɔlen bɛ juge ɲɛkɔrɔ a fɔra ko pourquoi ko o kuma in min bɛ ka fɔ nin ko nin kuma in bɛ se ka na ni bawuli ye a bɛ se ka na ni ko nkalon don quoi c'est à dire kuma min don a sabatilenba tɛ ne ko n ko bɛn de y'a fɔ maa minnu bɛ sali kɔnɔ bɛɛ b'a kalama a filɛ bɔlɔlɔ sira sanfɛ a bɛ se ka ɲini ka na e ko e m'a mɛn wa tiɲɛ tɛ ka ɲini tiɲɛ ko kuma in to yen fɔlɔ sa tiɲɛ ko kuma in to yen an ka tɛmɛ n'an ka baro ye tiɲɛ ni nkalon ko kuma bɔ yen e ma ye n bɛ k'a fɔ bɛɛ ni ka kuma sen fɛ wa n ko a jɔ b'a la a jɔ t'a la kuma t'o kan quoi a y'a sɔrɔ sira min fɛ n kan b'o de ma quoi donc muso minnu den kun t'o kɛnɛ kan n'u t'o kalama olu de bɛ kuma wɛrɛ la kɛnɛ ma quoi i b'a faamu awɔ olu de bɛ kuma wɛrɛ la kɛnɛ ma o la i bɛna mun ye bɛɛ n'i y'o fɔ k'an to minisima ko kɛlɛ de la parler de la parler de la culture la mais a kɛra kɛnɛ min kan o ye ko an nana fɔ ko malidenw ka kitoko mako sugu kelenw ye dɛ e de m'a faamu minisuma kɛlɛ o bilennen kɔnɔna na kɛlɛ min n'a fɔra o kan parler de la culture la o ye ko malidenw ka kitoko mako c'est à dire que an ka fɛɛrɛ kɛ ɲɛda kura ka di jamana kiri ko ma awɔ o la n ko fɛn sugu kelen tɛ e de y'a bɔ ɲɔgɔn na e de y'a bɔ ɲɔgɔn na n y'a faamu sisan e de y'a bɔ ɲɔgɔn na c'est à dire que n k'i ma n ko n y'a faamu kuyate i m'a faamu n bɛna ɲɛfɛ latigɛ kɛlɛ in kɔnɔ bolo ɲɛsinna fan bɛɛ de ma k'a mɔmɔ ouais ma ko bɛɛ an ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ n'o ye magoɲako ye ni ɲɛnɛmaya tɛ se ka taa kɔ n'an ka ɲɛnɛmaya sigilen don a kan n'a dɔ majɛ de bɛ k'an ka jamana bila kɔbɛya la ɲɛsinkɛlaw bɛɛ kɛlɛ de ma minisumako bɛ senna wagati min na kiriko bɛ senna faransiko kɛlɛ bɛ senna cogo min na lakanako ni kɛnɛyako a bɛɛ bɛ senna kɛlɛ kelenw de don a bɛɛ faralen don ɲɔgɔn mais kɛrɛnkɛrɛnya la nin kuma in fɔra kɛnɛ min kan o kɛra kiri kunkanko kuma kɛnɛ de ye parce que kiri kunkanko kuma la a fɔlen k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ parler de la culture la ko kɛlɛw tɔ minnu ni o bɛ senna walima kɛlɛ tɔ minnu kɛra cogo min na ɲɛfɔli min kɛra yaasa an ka bɛn a la parce que ni jamana kɔnɔdenw fanba t'a dɔn min bɛ senna a dɔ la miirinaw tɛ tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ jango jamana ka taa ɲɛ o sen de fɛ kumaw nana caya ko palais in tagali k'a laɲini ye ko kana ni jamana bawulili de ye basigibaliya don jamana kɔnɔ awɔ malidenw dɔ de y'o fɔ o don est-ce que kuma in faamu n y'a faamu nin yɔrɔ la a bɛ fɔ ko n'an ka dumuni kɛ o ni n fa tɛ juru sara a bɛ ɲɔgɔn sira la Amiri ma k'o ye sa o kɛnɛ de kan a nana fɔ bɛɛ ni fɛn nin cogo la min bɛ se k'a sɔrɔ
o dɔgɔkun c'est-à-dire o dɔgɔkun kelen kɔfɛ mugu cira ne la fɔra ten bɛɛ y'a mɛn fɛnɛ maliden fanba ɲuman bɛɛ y'a mɛn fɛnɛ kabako Aminu mina kabako de fɔ mɔgɔ ye bi quoi cɛ kabako mina min f'i ye ni maa min y'a mɛn maa kura min y'a mɛn a bɛ se ka k'o bolo kabako minnu y'a mɛn ka kɔrɔ an bɛna se kabako de ma diliw donnen n'olu fɛ an bɛna se kabako de ma tu sais diɲɛlatigɛ ye fɛn dɔ ye quoi n y'o f'i ɲɛna n ko n'i y'a ye bi majɛ bɛ yen anw ka jeliw ka lasew la dɔwɛrɛ tɛ koyi jeliya yɛrɛ ma dɔn bi i ye nin fɔ wa n ye min f'i ɲɛna an tɛ s'a kɔrɔ yɛrɛ de i y'a fɔ k'an tɛ s'a kɔrɔ wa n bɛ min fɛnɛ f'i ɲɛna kunun an ye jeli minnu dɔn ka gawula minnu dɔn ka garankɛ minnu dɔn ka numu minnu dɔn ka gesere minnu dɔn ka mabɔ minnu dɔn cɛ ninnu ye kɛlɛ dɔnbagaw de ye maaw jaminɛw de don senkolatigiw de don subagaw de don lɔnnibagaw de don u bɛ se k'u jɔ ni kɛlɛ bolo kelen ye fan caman fɛ n'u t'i bolo kɛlɛ ti ɲa ti ɲa maa minnu fɔlen filɛ kɛlɛ tɛ yen yɛrɛ jamana in kɔnɔ bi an dun olu t'an bolo o de kama an bɛ tan o de tiɲɛni yɛrɛ n ko fila cɛkɔrɔba dɔ ko ne ma ko n'i y'a ye bi jamana in bɛ bolo la ko parce que a bɛ fɔ mɔgɔ ma ko n t'a dɔn ko yɔrɔ ala school mais yɔrɔ ala school la Kuyate k'o tɛ yen yɔrɔ ala school la Kuyate tɔgɔ de don wa tɔgɔ de don yɔrɔ kɔnɔ ala school Kuyate yɔrɔ ala school Kuyate n'i taara filaw ka bitigi daw la n'i ye fila cɛkɔrɔba nɔgɔmanin ye ka lamɛnni kɛ kuma dɔ la hali bitigi feere o ka gɛlɛ a bolo e b'u k'u ka maa min ka mana bɔla min lamɛn ale de don o de ye yɔrɔ ye Tombouctou Tombouctou ka dɔn est-ce que nin dɔnnen don an fɛ Mali kɔnɔ fulaw b'a dɔn fulaw de b'a dɔn n'a dɔnbagaw fana b'a dɔn n'a dɔnbagaw ok minnu bɛ tariku yɛrɛ kɔ minnu bɛ fɛ ka cɛya wale kɛ nafa ok ko bɛ yen dɛ ko bɛ o la i bɛna mun ye Maliko la an filɛ nin ye nin kɛlɛ in kɔnɔ sɔnni san 14 a dafara i bɛna mun ye i ye mun sɛbɛn dannen ye i ye mun ɲinini sɛbɛn ye i ye mun kodɔn sɛbɛn ye i ye mun labaralen ye ko o de taara k'o yira malidenw na k'a fɔ an filɛ kɛlɛ min kɔnɔ nin y'a sugu de ye a nana nin nacogo de la a wolola nin cogo la a sinsinnen don nin de kan a kɛlɛ in yɛrɛ a bɛ tan c'est à dire k'i ka ɲɛfɔli kɛ jamanaden ka bɛn a la k'a fɔ ko kɛlɛ in ɲɛ de filɛ nin ye e y'o ɲinini sɛbɛn dɔ sɔrɔ an fɛ yan n'i ye ne de ɲininka Kuyate ne m'a ye i bɛ walawalali min kɛ maliden fanba bɛ a ka tɔmɔta de sɔrɔ o la an lamɛnbagaw b'u ka tɔmɔta de sɔrɔ o la sinon a tɛ yen don min n'an filɛ k'a fɔ le 4 septembre e tɛ nin sɛbɛn in na sɛbɛn fura 200 de don ne a di an ka di u ka ye n'i ye école de guerre dɔ mort à la France ka sɛbɛn fura de ye sɛbɛn fura min kɔnɔ u bɛ kɛlɛ in ɲɛfɔ ka Faransi jɔyɔrɔ fɔ maa minnu bɛ farafinna yan n'u ye wulikajɔ kɛ ka dankari Faransi ka kowalew la Mali kɔnɔ ye mɔgɔ 2 ta dɔ dalen filɛ nin ye Joyila kaso kɔnɔ n'o ye Ben le Cerveau dɔ filɛ nin ye arajo RFM na ka laseli k'anw ye quoi cɔbalabɛlɛ honorable Sidiki Kuyate ka tɔn ta Mali la k'o wele ko yɛrɛ wolo Debu sur le rempart baara in kɛr'u fɛ cogo min na k'u sigi ka baara in ɲɛfɔ nka i b'a dɔn an ka jamana kɔnɔ yan anw yɛrɛ ye mun walanda sɔrɔ anw yɛrɛ ye mun kodɔn sɔrɔ anw yɛrɛ ye mun baara kɛ anw yɛrɛ ye mun ɲɛ sɔrɔ anw yɛrɛ ye mun ladan yaasa an yɛrɛ k'a dɔn an bɛ min kɔnɔ i yɛrɛ pɔr ok
o la de ka na an ka zana na kubalikɛ i hakili to nin yɔrɔ la dɛ mɛ Kuyatɛ bɛ kuma daminɛ a bɛ kuma daminɛ ka sira fara ka segin ka na tugun a daminɛ yɔrɔ min na Kuyatɛ ko nin fɔ don kɛnɛ kan yanni bɛɛ ni bɛna nin kuma in fɔ ne de nana fɔ an ka sabali an ka tasi an ka miiri an ka ɲɔgɔn minɛ an ka bɔ nkalon na an ka bɔ ɲɔgɔn bisigi kɔnɔ an ka bɔ ɲɔgɔn dun kɔnɔ ka ɲɔgɔn kari ka ɲɔgɔn bin politiki sira fɛ an ka dabila a don bawo n'an m'a dabila kɛlɛ bɛna janya an bolo i y'a faamu kɛlɛ bɛna janya i b'o kɔrɔ dɔn n t'o kɔrɔ dɔn f'i n'a ɲɛfɔ an ɲɛna kɛlɛ wagati a kundama bɛna janya quoi kɛlɛ kundama bɛ janya ka taa voilà nin don ma ne sɛgɛ a bɛ ka nin fɔ ko o y'a sɔrɔ bɛɛ ni ma kuma fɔlɔ dɛ ale de nana fɔ ko minnu bɛ sen na n'o ye Sidiki Kuyatɛ ye an ka ko ninnu lajɛ ji ɲɛma jɔlen na n'o tɛ kɛlɛ bɛna janya kɛlɛ bɛ janya kuntala bɛ janya kɛlɛ kuntala bɛ janya o don sɛgɛ ko a ka zana dɔ n'o ye Sidiki Kuyatɛ a ko ni kɛlɛ janyana ko kɛlɛ bɛ danga de n'a janyana a bɛ danga e cogo di o kɔrɔ ye min ye o de fɔ ni kɛlɛ janyana kɔrɔ jumɛn de b'o la ni kɛlɛ janyana a bɛ danga kɔrɔ jumɛn de bɛ sɔrɔ o la sisan Kuyatɛ fɛn dangalen o tɛ fɛn nagasilen ye o tɛ fɛn min n'a barika samana ka ban o tɛ fɛn min ye ni a kɛkun yɛrɛ a kɛkun t'a la mɔgɔ tɛ jigin d'a kan yɛrɛ o t'o ko ye sa a ko ni kɛlɛ janyana dɔrɔn a bɛ ka nin fɔ kɛnɛ min kan i b'a ye k'a fɔ ko kiriko kɛnɛ de don dɛ mɛ a bɛ ka kɛlɛko kuma de fɔ tugun o de kama n k'i ma ko fɛn kelen de don a nana mun fɔ o la kɛlɛ janyana ko a bɛ danga o kɔrɔ i b'a sɔrɔ kɛlɛɲɔgɔnma fila si ka bɔ t'a la maa fila min bɛ ka samali kɛ walima maa saba minnu bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ o si ka bɔ tɛ sɔrɔ a la o tɔgɔ tɛna sɔrɔ laɲini tɛ sɔrɔ jamu tɛ sɔrɔ lafiya tɛ sɔrɔ foyi tɛ sɔrɔ papaga ni kɛlɛ janyana kɔni a bɛ danga de nin kuma in tiɲɛ n'i y'a ye ko Bilisi ale ni Bakarijan ka kɛlɛ la Segu kɔnɔ Bakarijan ale bɛ tanu bi dɔnkili la kɛlɛ ma janya de a ma janya kɛra tako kelen ye kɛlɛ ma janya de tako kelen n'an taara Siri Bashar ma bi yan a binna san joli kɛlɛ kɔ a binna mun y'a bin kɛlɛ janyana de Bashar binnen Bashar ni minnu tun bɛ ɲɔgɔn na san joli Bashar dɛmɛbaga tun ye Irisi de ye bi minnu ye Bashar kɛlɛ k'a ka fanga bin ka n'u sigi a sigiyɔrɔ la olu ni Irisi bɛ jɛ ɲɔgɔnya la bi dɛ u bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo Bashar yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na o dɔnnen tɛ fɔlɔ ni kɛlɛ janyana a bɛ danga ni kuma tiɲɛ an bɛ taa Iran o ni Israël ka kɛlɛ diɲɛ tɛ ka waso bin ni Iran yan munna fan bɛɛ fɛ munna ka wuli ka jɔ sababu a kɛlɛ ma janya de a ma janya de wuli ka jɔ ba de kɛ don min na kɛlɛ bɛ don Irisi la ani Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ tun bɛ ka nisɔndiya ni Irisi la yɛrɛ sabu fanga b'u la a don mɛ kɛlɛ jannen a kɛra fu ye fo mɔgɔw k'u yɛrɛ ɲininka k'ale mɛ a bɛ sen na ko kuma ko Irisi la de don aw bɛ jamana wɛrɛ de don kɛlɛ man ka janya siga t'i ka kuma in na Kuyatɛ kuma in n'a fɔra n'i m'a ɲini n'i y'a ɲini duguma i t'a ye Baba Modibo a tile la dibi Silas Jara kɛlɛ tun b'a bolo k'a ka fɛɛrɛ kɛ ta min donnen filɛ jamana kɔrɔn fɛ
murutili bolo ma jamana contre la k'u ka fu sira dan na a kɛlɛ ma janya dɛ a ma janya a waati a ma janya dɛ dɔgɔkun kelen kɛlɛ a ma janya a ma janya a ma janya a ma janya dɛ ni misaliya caman n nana f'i ɲɛna o yɔrɔ la k'i k'i hakili to fɛn dɔ la mali ko la bawo mali ye jamana de ye e ye ne fa fɛn minnu kɛra n yɛrɛ ɲɛna n ye ko minnu kɛ n bɛ n'olu seereya ale fɛn ninnu fɛ n nana dɔn k'a fɔ ko wɛrɛ bɛ mali ko la an kan ka min ɲɛɲini an k'o ɲɛɲini k'o dɔn an kan ka min ɲɛɲini k'o dɔn quoi walahi ko wɛrɛ bɛ mali ko la min kan ka ɲɛɲini k'o dɔn a fɔ o fɔ bi lamɛnbagaw k'o mɛn parce que bɛɛ ni ka fɛn dɔ bɛ n bolo n'an taara ɲɛfɛ an bɛ sɔn ka i ka nin kuma in b'o ci o sɛbɛntiya bi Dibi Slash Jara ye maa minnu kɛlɛ olu dɔnnen don ka tɛmɛ Dibi Slash Jara kan jamana in kɔnɔ bi awɔ a ye maa minnu kɛlɛ olu dɔnnen don ka tɛmɛ a kan e bɛ se k'o faamu cogo di o bɛ kɛ mali la sisan i bɛna min f'i ye da la Kuyatɛ si tɛ ayi n si tɛ n ye denmisɛnnin de ye funakɛni mais facɛn b'a bolo dɛ ayi facɛn b'a bolo a bɛ se ka kana te ta i k'a min kana maloya i te min te b'a bolo yan o bɛ kɛ ni min i k'a f'i balimakɛ ɲɛna ko mɔgɔ minɛ samiya in na mɔgɔw bɛ fɛ ka taa foro la i b'a dɔn k'a b'an lamɛn kɔnɔ mun kalama o de kama n bɛ k'a fɔ k'i y'a fɔ i balimakɛ ɲɛna an ka émission tɛ se ka fɔ mɔgɔ kɔ o ma ɲi radio fila bɛ yen i tɛ nin to yen to ninnu to tan fɔlɔ an ka taa ɲɛfɛ an ka taa ɲɛfɛ sisan facɛn b'a bolo Kuyatɛ bolo o de kama a bɛ fɔ min ma faransikan na ko grille de lecture c'est à dire que ko bɛ kalan cogo di ko min ma k'i tile la walima ko min kɛr'i tile la e bɛ se ka sokolo ɲɔgɔn kan cogo di ka hakilina bɔ a la mɔgɔ bɛ se ka fɛn min faamu a bɛ kalan cogo min na ka hakilina ta la mɔgɔw bɛ se k'a faamu k'a di mɔgɔw ma i b'a ye kɛlɛ min n'a la sara Modibo ka waati min tun b'a kɛlɛ ɲɛma Dibi Slash Jara mais maa min tun bɛ ka taa don jamana na o ye tɔgɔ min sɔrɔ Dibi Slash Jara m'o tɔgɔ sɔrɔ Mali o ye Mali de ye donc a daminɛna depuis o waati Dibi Slash ka saya an bɛna don indépendance hukumu kɔnɔ a sara cogo min na walima a kɛra cogo min na a ka maaya banna cogo min na an bɛna an da don a la ka walawalali k'a la awɔ mais n t'a dɔn 2018 de wa 2017 2018 2018 dɛ 2018 Dibi Slash taara min minɛ ka n'a di Mali ma n'o tun ye ta don Mali la n'a bɛ wele ko Aladin f'u b'a fɔ Aladini n'a tɔgɔ jɛ ye ko Daladis ak Alaba Dibi Slash ka ɲɛnamaya tununa wagati minnu kɔnɔ o ni o fatura waati min o ka jan ɲɔgɔn na kɔ o kɛra cogo di ɲininkali bɛ nin yɔrɔ in na o fatura an kɔrɔ yan 2018 mais maa min y'a minɛ k'a di Mali ma o fatura fatu cogo min na kabako don Mali a ma daminɛ bi o min y'a minɛ ka maa min to fanga la min ka yamaruya kɔnɔ n'o ye Baba Modibo Keyita ye o tora kaso la maa min minɛn'a fɛ n'o ye Aladin ye o bɔra kaso la subhanallah yego est-ce que Malo bɛ Mali dɔn o de la Kuyatɛ n'i y'a fɔ ko fɛn ma daminɛ bi cɛsiri de bɛ kɛ don o don i bɛ kuma in fɔ ni maa min bɛ fɛ ma jamana in ka bɔ nɔgɔ la a bɛ komi don o don dama min bɛ don i ka kuma in siga don siga foyi t'a la siga t'a la quoi siga foyi tɛ kuma in na a lajɛ dɛ n'i y'a jateminɛ dɔrɔn k'a Aladin bɔra kaso la mais Modibo sara kaso la Dibi Slash tununa ka bɔ Modibo ka wagati la ka na se fo kɛlɛ ɲɛnɛmayali ma o bɛnna san 25 de ma Modibo ninnu kelen ka kɛlɛ la sa en 64 a wulila san 25 kɔfɛ maa minnu tile la ni Modibo ninnu fatura maa minnu tile la ni Dibi Slash ninnu ɲɛma tununa i bɛna mun de ye
olu ka fanga kelen kono de u ye maa minnu labɔ waati maa minnu ye taro jamana n'u bila dɛ olu maa kelenw de tilala ka na san 25 kɔfɛ ka na taro jamana na Musa ka fanga bin n'o de la en 90 ba jɛnɛ ka lɛfɛ don yago mali dɛ ay jamana ye jamana in ne mena di ma cc o te kuniya yana mena se ben tama parce que nya fina de ngam ka do modo ame ka kunda septembre ka ame se ame yana nga se septembre ma ame teme utu fe folo nan teme na utu fe ame ta fo septembre la nan sara septembre la ame ta octobre la mi jamana indi ma don jamana in kuma in foli kunte dora shire i ka don ini munun bi ka clean ka tama ka boli ka tama i bi suma baru ni mun ti no ay ku don mi fitin non di ma i ta ba mi kono fe la bene do wa ma la bene mi minda la bazu bi sigara ko te ko ma lu mi no ay ba do otoya minas yana ngata moro nun tala mina ere tala anta mi do bitare meta kununa nere amita samina jaba kalanso la no université ibaro an kalande ma ba nani ana kungan fin odo tume kala classique lengono kala bon lengono ko kala mboy mo ba wolo ko en fi 2000 o tena fo en fi 2000 do ba mi ko na fo se kama ba flareta no te ajora ba fasa donc ba saba na kuna fe kolo bekata kalanke ma bakle sigoro la kaba ko mali ni 2 heures 3 heures ya so ma se ti sigoro so e wa mantu jara ay micro video salibaw do e moko bafla moko bakelin kala rali moko kemeduru mi moko kemefla kala micro kan akeo okay comme na foi wala gairo nga wala micro bi ma fam e wala mere ni 3 heures ya soro ya si matin ite sigaro soro kuma kon tala munu meta o shu araba konjo soso ibi yele kulu sanfɛ de bandiw insécurité dans jakarta minɛ bolomafɛn k'i faga i ka bolomafɛn ou ka téléphone nɔfɛ ɲanama minɛ n'i sera yen i bɛ t'i sigi soso de la tugun nɛnɛ de la samiya sanji de kɔrɔ i bɛ taa tɔrɔkɔ kɛ dugu bɛ taa jɛ waati min na ko f'an bɛna kalan daminɛ minnu solila ka taa cɛ i bɛ sunɔgɔ de siga kalima nɛnɛ b'i kan soso b'i kan i bɛ sunɔgɔ surtout n'i ye distance jan boli siga foyi t'a la a dɔ la i bɛ pase de bɔ a dɔ la i bɛna mun de kɛ tugun i ka bolomafɛn i bɛna taji de k'o kɔnɔ a dɔ la komi e bɔra so pour que i ka 3 heures kunbɛn c'est que i bɔra so 1 heure ou bien i bɔra so 2 heures n'est-ce pas i ni kɔngɔ de bɛ na i n'o bɛ na i n'a obligé ka dumuni san cɛ an y'a fɔ k'an to nin kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ yen fana bɔra kalan nin bɛɛ kɔfɛ tugun ayisa ko
k'an to nin kɔnɔ quoi awɔ i bɛ se ka fɛn bɛɛ jigiya fo kalan quoi kalanko kuma jumɛn de b'o la kalanko kuma t'o la Mamutu Jara nana mun kɛ an nana ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ fangaw fɛ ko k'an yɔrɔ ci o fana ma nɔgɔya dɛ o kuma o ma nɔgɔya an nana yan o ma ɲɛ min kɔ u nana kɛ kulu 2 ye k'a tila kulu 2 ye palais de la culture Badalabugu dɔw taara yen dɔw taara kulu sanfɛ a waati a cira komi a cira ciyɔrɔ 2 al'o la kulu sanfɛ minnu tora yen parce que pour que mɔgɔ ka to yen fo ka kɛ mɔgɔ 1000 de ye au moins normalement ni kalan sira yɛrɛ fɛ mɔgɔ 1000 ka taa fara ɲɔgɔn kan fiɲɛ bɔda bɛ mun ye fiɲɛ bɔda t'o la mɔgɔ 1000 awɔ kɛlen ɲɔgɔn kan fiɲɛ bɔda t'o la fiɲɛ bɔda t'a la donc o la i bɛna mun jateminɛ palais de la culture fana na yɔrɔ dɔw bɛ yen majɛ b'o sigiyɔrɔ ko la c'est à dire sigiyɔrɔ dafalen tɛ hali n'a sɔrɔ k'a fɔ a wagati n'i ma fili a fana bɛ se ka mɔgɔ 3,000 ta a waati la ouais ma fili u b'o fɔ mais a yɔrɔ kɔnɔ kun tiɲɛnen don donc a place dafalen tɛ o y'a sɔrɔ AM ko yɛrɛ mana n'o ye k'a fɔ san ka daminɛ ka taa se fo AM bureau sigili ma bon an ye wulikajɔ min k'o kɔnɔ o wulikajɔ sen fɛ anw mɔgɔ damadɔ ye ɲɔgɔn dɔn o kulu kɔnɔna na o kulu kɔnɔ fo kana se ko jɔnni bɛna kɛ ségrégé ye a dɔ la an minnu ye wulikajɔ kɛ ka se ka mɔgɔw lafiya dɔɔni hakilinaw na jama nan'u ka danaya da an ka côté kan mi jagoya k'a tɔgɔ fɔ yan min bɛ wele ko Gusno n'a fana tɔgɔ ko Usumani Jara a fana ye jaralaka dɔ ye a tɔgɔ mɛn n y'a tɔgɔ mɛn mais i t'a dɔn n t'a dɔn so ne ye Gusno tɔgɔ mɛn d'accord i ye Gusno tɔgɔ mɛn dɛ ne ye Gusno tɔgɔ mɛn i y'a tɔgɔ mɛn cogo di ni Gusno tɔgɔ mɛn waati tɛmɛnenw na ko dɔw kun daminɛnen don a kun b'o kow la e y'a dɔn sisan n y'a dɔn o de kɔnɔ mina d'i ma de mina c'est pour que ne y'a f'i ɲɛna ko n'i y'a ye CC i y'a fɔ ko CC ala cɛ min f'i ɲɛna ni c'est à dire que Mali kɔnɔ yan fɛn bɛ yir'i la quoi ni limaniya tɛ i bɛ diɲɛ bila ni limaniya tɛ i bɛ ko bɛɛ dabila ni limaniya tɛ i bɛ boli ka t'i kunfɛ quoi ni limaniya tɛ i bɛ t'i jɔ troisième point na k'i fili ka jigin ne t'a dɔn dɛ ne t'o dɔn ne yɛrɛ kuma ko tɛmɛ dɔn ko jinɛ de b'u wele ne t'a dɔn ala k'an kisi don ala k'an kisi ɲamana ma nɔgɔ ala k'an taga subhanallah bɛna fɛn de f'i ɲɛna i b'a faamu quoi o ma kɛ yan o sen fɛ Gusno kɛra ségrégé an ye baara kɛ o ségrégéya kɔnɔ min ka bon hakili ma parce que o nɔkan san cɛ an nana ye tugun deuxième année la place tɛ yen kɛnɛ yɛrɛ tɛ yen mɔgɔw bɛ kuru ta 2 o de fɛ fenêtre a bɛ min wele ko fenêtre i bɛ kuru ta o fɛ k'i jɔ fenêtre la k'i jɔ tile la maître bɛ kuma i jɔlen bɛ micro la i bɛ ka maître ka kuma lamɛn cɛ an ko mais fantani den o kalan cogo de ye nin ye jamana kɔnɔ et puis a fɔra ko fantani den tɛna kalan o de ye tiɲɛ ye wa mais fantani min den tɛ kalan o t'anw ye dɛ ouais cɛ ye tabali gosi k'a fɔ a ye kalankɛyɔrɔ ɲini ka d'a ma dɔ y'a sɔrɔ Amadu Tumani Ture fanga la o y'a sɔrɔ an kɛra ségrégé an bɛ ka kɛlɛ kɛ SAEM tɔgɔ la u ye stade Modibo Keyita o basket yɔrɔ o sɔrɔla Sali Bagina Sogonikɔ o sɔrɔla k'o fara 2 in kan o y'a sɔrɔ 2 in t'an ka jate kɔnɔ bilen o bɔra ni an yɛrɛ bɛ Dijamani la an yɛrɛ Dijamani la an bɛ sigiyɔrɔ ko de b'a ɲini sisan o ma sɔrɔ o sɔrɔla immeuble Hasard an de sera
Musama mi filɛ Badalabugu i bɛ Azari min filɛ Badalabugu i b'a faamu ka taa yen k'o ɲini k'o fara an ka kilasi kan i b'a dɔn an yɛrɛ de ye fɛɛrɛ kɛ k'a panw ta ka taa n'a ye kalanso la ka taa micro installer kalan kama jamana kun bɛ min i bɛ jamana ko kuma de la hali bi i bɛ jamana ko kuma de la hali bi jamana jumɛn a jumɛn kelen de Burkina wa Mali de jamana ko kuma in to yen fɔlɔ ma an ka nin sɛbɛn kuma ninnu fɔ fɔlɔ ti se ka taa micro installer pour que ka kalan kɛ c'est-à-dire que ne ka kuma minnu ɲɛna u bɛ yan dɛ u tulo de b'a la koyi anw bolo k'an bɛ k'o min kɛ o tɛ ka kɛ kalan nɔ de kan o tɛ ka se ka kɛ o tɛ ka kɛ ko baara de ka kɛ ala anw bolo ko an bɛna sara n'o ye quoi donc sisan ko an bɛna kɛlɛ kɛ pour que ka ɲɛda kura di an ma sinon an tun y'a kanu k'a fɔ k'an bɛn'o kɛ coordinateur ye Allah a bɛ bali min na su ni tile mankan suru bɛ suru an kan o na laban min na ko an ka comité k'o suspendra i n'a fɔ partout tun ma suspend o laban min na a ma ban cili la ko ka tila ka laban min na k'an ka comité yɛrɛ cira k'a ci ka bɔ yen pewu mankan min bɛ ekɔliko la an bɛna min f'i ɲɛna a ye min kɔnɔ mankan min bɛ yen ɲɛmɔgɔw ka mankan de don dɛ nin fɔra waati caman de ayi sinon olu bɛ ɲɔgɔn dɔn donc n'i y'a faamu ko di an ka tuluko ɲɔgɔnna tɛ dɛ affaire de tulu mɛ min f'i ɲɛna nin kɔgɔlikɛ in kɛlen ka ko fɛnɛ ma an t'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye kosɛbɛ nin kɔgɔlikɛ in parce que tulu ye fila ye Amiru terikɛ duguma yan nɔ o ye sɛ bila ka taa di ne ma bon maintenant e bɛ ka affaire de tulu mun fɔ n t'a n'a sɔrɔ affaire de tulu in e ko a tɛna tɛmɛ o siranin fɛ de tuluko a ka taa ɲɛfɛ yaba Mamutu Jara a kɛra anw ɲɛna sa ko an y'o ŋaniya min ta k'o cɛsiri minnu kɛ a ye ko ta sira fɛ jamana yɛrɛ kalanko ɲɛ bonyani sira fɛ parce que mun ye anw bila ka nin bɛɛ kɛ an nana y'an bɛ nin bɛɛ tɔɔrɔ kɔnɔ mais an ka ɲinini kɔnɔ a fɔra ko nin miliyari ni nin kunkanfɛn de bɛ don an ka kalanko musaka la san na mais an yɛrɛ nana an sigi k'a fɔ e tuma an ka ɲini k'a dɔn an yɛrɛ ye kalanden joli ye cɛman ye joli ye musoman ye joli ye jɔnw bɛ yen nɔ n'olu b'u yɛrɛ ye n'a fɔ ma ko les CL jɔnw bɛ yen nɔ ni olu nana jamana ka bolo kan jɔnw bɛ yen nɔ n'a bɛ f'olu ma ko les étrangers c'est-à-dire que n'olu bɔra jamana wɛrɛ kana kalan kɛ les nationaux ka taa se minnu bɛ burusi ta o ni minnu t'a ta ka taa se fo minnu bɛ burusi kilancɛ ta o ni minnu t'a ta yɛrɛ ka bɔ la les professionnels c'est-à-dire que minnu bɛ yen n'u bɛ baara kɛ forobaca kɔnɔ walima n'u kun ka kɔrɔ u ka bac sɔrɔlen kɔfɛ n'u bɛ ka taa kalan kɛ u yɛrɛ ye sisan jamana kalanfa joli de bɛ yen a kalanfa kelen kelen ninnu ka sara bɛ se joli ma u ka heure supplémentaire examen mana se u bɛ baara minnu kɛ caman yɛrɛ nana nin enquêtes kɛ k'a lajɛ burusi bɛ se ka na a bɛ ɲuman balan a bɛ tɛmɛ sira jumɛn fɛ le circuit financier ka nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka fɔ sa kɔnɔ n'i y'a ye anw ti ka lafiya nin bɛɛ sɔrɔ kɔfɛ quoi c'est que majɛ dɔ bɛ yen fɛn dɔ b'a jɛ fɛn dɔ bɛ jɛli kɛ anw bolo sa ko o ɲɛɲini ko bɛna wolo hɛrɛ la an kɛlen ɲɛ sɔrɔ de sa a fɔra aw ɲɛna ko aw kɔni sisan kɔni a fɔ min ma ko n t'a dɔn ko i t'a ko i dingɛ senko jugu bɛ taa bɔ n t'a dɔn fɛn jumɛn kan subhanallah a bɔra naga ma bɛn min ye min f'i ɲɛna i bɛ bɔnɛ ta kami a bɛ suri kane i b'i yɛrɛ ɲininka o don y'a sɔrɔ an kun t'a miiri ko an bɛna se ka kalan yɛrɛ la ban jango ko kana
ko wɛrɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ quoi parce que o don bɔnɛ min bɛ ka suri kan quoi i tɛ se k'a miiri diɲɛ kɔnɔ k'i bɛna b'o la ko ka ko wɛrɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ walahi Gɛlɛyajugu gɛlɛya dan i bɛ gɛn ka bɔ ekɔli la wa sinikɛnɛ don wa i bɛna minɛ k'i datugu wa marifa bɛna ci la wa i bɛna tunu wa fɛn min bɛna k'i la diɲɛ kɔnɔ diɲɛ don o don ni ye don min ye quoi i bɛ ala tanu quoi sinon don t'i ye quoi n bɛ ka mali de d'i ma 100%. a ma daminɛ bi quoi n'i y'a ye n bɛ ka kuma mali kan n bɛ ka ɲɛf'i ɲɛna a ma daminɛ bi quoi cɛ min nana ye komi an y'o bɛɛ ɲɛ sɔrɔ o ɲɛ siranɲɛ a dɔnna k'an bɛ nin ko ninnu kalama an ye saliw ɲini pour que mɔgɔw ka se ka lafiya u ka kalan kɛ mɛtiri minnu tun bɛ se ka voyager a bɛ san ba a t'u ye an ye fu siri o dan na mɔgɔw bɛ kalan c'est à dire que kalan ka kɛ a tɛ ban c'est à dire que i bɛna san ti daminɛ a daminɛ wagati jango ka ban wagati i bɛ san 2 kɛ kilasi 1 kɔnɔ i tɛ taa kɔ i tɛ taa ɲɛ ka ɲini k'olu fu siri o dan na cɛ o kunkan ni o fɛn minnu yera ala nana kɛ an tɔgɔ ye ekɔlisow minɛ Gusno tɔgɔ wulila fan bɛɛ fɛ a nana ɲini sisan ko ka Gusno kɛ sécurité ye komi n'anw ka baara ye nin ye kalanko la minnu bɛ yen n'olu t'u ɲɛdɔn nin ko ninnu na mais mɔgɔkuraw kana ni ko kura wɛrɛ ye ka fara kan cɛ o de fɔlen fanga o donni ma o y'a miiri ko non ko anw bɛna kɛ i n'a fɔ sisan gɛlɛya de ye jamana yɛrɛ marali kan quoi aw ɲumankɛ tɔ kana jamana donc fanga bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que k'o lasa an kana se ka kɛ coordinateur ye c'est à dire ka kɛ ekɔlidenw bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ye a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye comité suspendra n'o ye ko an k'an ka baaraw ɲɔngiri n bɛ ka kuma la sɔrɔ de fiɲɛna dɛ parce que ne yɛrɛ ye n sɔrɔ a ye min kɔnɔ cogo min na o de filɛ ayi o tɛ nin ye dɛ an b'o ɲɛfɔ o an ye Gusno b'an ye cogo min na an b'o fana ɲɛfɔ mais n bɛ k'a ta ɲɛfɛ quoi wagati ka tɔn quoi sinon ne k'an yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ i b'a kalama parce que a tɛ ne arranger a ye min don kun tɛ ne arranger depuis lycée la ni k'an filaw bilala ɲɔgɔn na ne yɛrɛ b'a lajɛ an ka hɛrɛ bɛ min ta la a ka ca ala fɛ ni Kuyatɛ taara i ka côté fɛ a tɛ a ye minɛ dɛ mɔgɔlenw ka bonya ni ekɔlimɛtiriw ka bonya b'a kan parce que awɔ a ka ca ala fɛ n'a taara i ka côté kɔni fɛ i bɛ kɛ sécurité ye hali n'i jigi tigɛra pewu hali ni sini de don n'a kɔni taara i ka côté fɛ i bɛ kɛ sécurité ye awɔ i bɛ kɛ sécurité ye awɔ donc ala y'a kɛ Gusno kelen k'a ɲini k'a bɛ kɛ sécurité ye i bɛ se k'a fɔ ko Gusno ka campagne kɔnɔ directeur de campagne tun bɛ yen an bɛ se k'o fɔ mais maa min tun bɛ ka kɛ n'a fɔ porte parole o tun ye ne ye c'est pourquoi sécurité sɔrɔlen u bɛ kulo bɛ na juge dɔw ye avocat ye dɔw ye fɛnw ye procureur ye olu bɛ mɔgɔ minɛ na ka taa sɔrɔ o yɛrɛ minɛna siɲɛ caman o de kama minɛlen ninnu u b'a kɛ o a bɛ fɔ dɛ u minɛna minɛkɛlaba ninnu caman minɛna koyi donc olu de minɛna ka tɛmɛ o fana bɛ ka n ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ dɛ sinon minɛkɛlaba ninnu caman minɛkɛlaba ninnu caman minɛna u bɛ minɛli la i b'a dɔn ne nana a fɔra ko ne ka na don poste n ko cɛ est-ce que n tɛ ne arranger dɛ parce que ne kɔnna ka wari ja dɔn dɔɔnin quoi c'est à dire que n bɛ wari nin ka di n ye mais n tɛ wari dɔn quoi parce que n ka ko kun man ca ten ne tun bɛ photota kɛ depuis lycée la i b'a dɔn olu wagati i bɛ nin jɔyɔrɔ fasugu la depuis lycée la soiréw ni fɛn minnu bɛ kɛ i bɛ ka photo ta i bɛ dɔɔnin sɔrɔ donc wari kun diyara ne ye dɔɔnin ne tun bɛ mais mun bɛ f'i ɲɛna e bolo ko mun de don hali ni ye Kuyatɛ i t'a dɔn ko waritigi mankanni don ayi mais n bɛ k'o de ɲɛf'i ye tan o wari bɛ sɔrɔ a la kulu sanfɛ n bɛ ka min fɔ mɔgɔw kulo b'a la de koyi ka taa palais de la culture la surtout palais de la culture la n'an don ka dɔgɔ ko ne bɛ ka jigin ko ne ka wari sɔrɔta min tun bɛ jigin 6000 jukɔrɔ ɔkɔliden kana siga la
ama denmisɛn an ma ɔkɔlidenya kɛ fantanya la dɛ mais parce que i dɔnnen don i bɛ se foto ta la appareil ɲɛnamaw anw kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye mun ye appareil ɲɛnamaw san ouais mais sisan ɔkɔliden minnu bɛ ayi sa olu to yen donc a ye donni kun tɛ ne arranger a waati mais dɛmɛ min kan ka kɛ pour que ka se k'an ka kalan nɔgɔya a ye mun ye o de kun ka di ne ye k'o kɛ mais finalement u nana ne don a la ne donna a la bon lycée la gɛlɛyaw tun b'a la mais université ta kɔni n bɛ min f'i ɲɛna o gɛlɛya i yɛrɛ de b'a ye sɔgɔmada joona fɛ i ni saya bɛ ɲɔgɔn kunbɛn i b'a ye saya a jɔlen i yɛrɛ i b'a ye sisan kɔni nin fɛn in tɔgɔ de ye so saya guloki jama b'a la ne kɔni t'o dɔn i b'i saya jɔlen de ɲɛ la bɔnɛ c'est-à-dire i b'i bɔnɛ finman jɔlen i ɲɛ kɔrɔ k'i t'a lajɛ n dabali banna ne yɛrɛ min nana la nin cogo la mun nana kɛ ko ka gosino kɛ ségrégé u nana fɔ ko non ko c'est comme an bɛ ka kɛlɛ min kɛ i bolo ko ɔkɔliko kɛlɛ de don ɔkɔli kɔnɔ ko kɛlɛ de don quoi mais ɔkɔliko in talen don ka fanga de la fanga b'a den ale ka ko la fanga b'a ka mɔgɔ de ɲini ka bila ko ninnu kunna olu bɛ se o tɛ se wa u bɛ se ka ko dilan u tɛ se ka ko dilan fanga mago t'o la fanga yɛrɛ kɔni bɛ mɔgɔ dɔ de ɲini min bɛ se ka kɛlɛ ka namura sogo ye o de y'a mankanma yɔrɔ ye donc imaginez ka comité suspend ka tila ka ci hali o bɛɛ la ɔkɔlidenw m'anw de lamɛn a ma ɲɛ min kɔ u nana mugu ci ɔkɔliso kɔnɔ mugu cira ɔkɔliso kɔnɔ a y'i ka ci dɔrɔn ciratigɛ a sanfɛ a don an yɛrɛ bɛ k'an senfa k'an bɛ taa premier arrondissement la ko pour que ka taa dénoncer k'a fɔ ko karisa de ye mugu ci an yɛrɛ bɛ ka o cidenw ma kɔnɔ olu ka segin ka na cidenw yanni cidenw yɛrɛ bɛ se gosino nana minɛ ka fara mɔgɔ wɛrɛ kan u mɔgɔ 3 ka t'u bila yen MCA la muguci kuma ma fɛ ɲɛna k'a fɔ ko le mugu ci bureau suspendé kɔfɛ k'a ci kɔfɛ o kɔfɛ sisan fo fɛɛrɛ k'a sɔrɔ pour que ségrégé ka minɛ n'o ye gusino ye o fana Usumani Jara o fana ye Jaralaka dɔ ye Jaralaka ninnu ka ko Alahu akibaru Yaku affaire de tulu bɛ yen donc halisa ɲɛ ma kɛ affaire de tulu ye c'est-à-dire que an kun ye fɛn o fɛn ye bɔnɛ na an tilala ka na fɛn wɛrɛw kɔfɛ bɔnɛ na min ka jugu ni bɛɛ ye donc sisan gusino talen ko mana to ne bolo sa mais Yaku u nana fɔ sisan ko hali an bɛ ɲɔgɔn ye min kɛ ko ka dabila ɔkɔliso kɔnɔ o fana jɔra pewu Makan Kone a bɛ tiɲɛ so bi Ala ka hinɛ la rempart promoteur o don y'a sɔrɔ ale de bɛ maison de la presse kunna le président de la maison de la presse ale de tun bɛ yen a donni kama taara Makan fɛ yen o Makan ko a ka kan ka kuma jamanadenw fɛ parce que an ka kalanko filɛ yɔrɔ min na ko sisan n'an ma wuli k'an da fara an yɛrɛ kan n'a tora an yɛrɛ dama ɲɔgɔn cɛ tiɲɛni bɛna kɛ su bɛna bɔ ɔkɔliko bɛna ban a tɛna ɲa parce que o y'a sɔrɔ ɔkɔlidenw bɛ bolo min kɔnɔ quoi non fo fɛɛrɛ ka sɔrɔ pour que ko dɔ ka sigi sen kan Makan nana Makan ka secrétaire bɛ ka kumaw fɔ an ɲɛna sali dɔ bɛ luwe nin na dɔ bɛ luwe nin na n ko ala o cogo t'an bolo foyi tɛ yen o y'a sɔrɔ an sɛgɛnna ne donna ko fo ne ka don Makan kan ne donna Makan kan Makan bɛ k'a fɔ ko secrétaire sigira kuma min kan ala n ko kɔrɔ olu kuma secrétaire ka kuma ninnu to yen sa ne y'a ɲɛfɔ a ɲɛna ne yɛrɛ hinɛ donna Makan na tellement que a don y'a sɔrɔ an bɛ ko min kɔnɔ a ka bon hakili ma quoi ko salle dɔ bɛ yen nɔ k'an bɛ se k'o ta ne ko dɔrɔmɛ 1 t'an bolo ka di ale presse ma a yɛrɛ y'a bolo d'a kunna n t'a dɔn a bɛnna ni 400 ni 400 walima 400 ni 200 a hakili tɛ warimisɛnnin kɔni b'a kan a ko a y'o di a kɛlen k'o di a ko cɛ ko dɔrɔmɛ 1 t'a yɛrɛ bolo ko an k'a lajɛ
ko n ka lajɛ n'a sɔrɔ n bɛ se ka 400 jikɔrɔ 400 don ni n bɛ se k'o segin a ma quoi n ko ɔkɔliden bɛ wari minɛ mɔgɔ la mais ɔkɔliden tɛ wari di mɔgɔ ma dɛ ko n ka ɲɛ ale ma sa ko ko foyi t'a kunna o 400 segintɔ n ko o 400 filɛ nin ye n bɛ segin ka na mais yɛrɛ juru de don awɔ n ye nin fɔ a yɛrɛ ɲɛna o parce que n ye nin fɔ a yɛrɛ ɲɛna rempart la o jɔnɔ delila ka nin baro bɔ rempart la a yɛrɛ ɲɛna n ko o digɛra an sera Umaru Mariko ma a don y'a sɔrɔ a fɔlen don ko n'a nana gɛrɛ politiki mɔgɔ la ko a fɔlen min kɛra ko an bɛ ko wɛrɛ de kɔnɔ dɛ ko bɛna kɛ tiɲɛ n ko ka kɛ tiɲɛ o kana kɛ tiɲɛ o an filɛ yɔrɔ min na ko sisan nous on n'a pas le choix o y'a sɔrɔ donni kama ale fana kumakan bɛ lamɛn kosɛbɛ nin ko ninnu sɛnsɛnna ka taa bɛn 2007 fana élection ma Ala parce que Amadu Tumani Ture 2002 san 5 kɔfɛ u ka mana kan ka renouveler o campagne o wagatiw kɔnɔna na nin ko ninnu bɛɛ nana tirin ka bɛn Gusno bɛ kaso la a bilennen n'a fɔra ko maa minnu y'a ɲini ko an ka kɛnɛ sɔrɔ ka sigiyɔrɔ sɔrɔ ka kalan kɛ sisan a fɔlen don ko hali de kana se ekɔliso yɛrɛ kɔnɔ o kɔrɔ ko ka kalanko jɔ de kalanko jɔ de donc a ye cili hali an filɛ yɔrɔ min na bi a ma daminɛ bi ya ilaha illallah cɛ ne bɛ taa se Umaru Mariko ma don min na o y'a sɔrɔ a fɔlen don ko sigaw kelen don ko an bɛ fɛ ka na ni tiɲɛni ye jamana kɔnɔ o y'a sɔrɔ ko e b'i ka kalanko hami de la u nana o kuma fɔ a sen fɛ Umaru Mariko yɛrɛ ka campagne wagati kɔnɔna na hali a kuma ni min kɛra télé la o tɛ wagati dɔ di cɛbɔ ma u ka kuma hali o wagati Mariko tun bɛ Gusno ka kaso la don o kuma fɔ da bɛ dɔ la sisan dɔ nana fara juguya kan donc ko c'est comme n'a fɔ sisan k'a fɔli min kɛra ko ani politique mɔgɔ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ko de ye tiɲɛ ye ka taa sɔrɔ jamana y'a ladan ni nin n'a ɲɔgɔnna si ko b'i kan a ka kan i ka se olu de ma parce que olu de kan ka se ka kɛlɛ kɛ parce que a b'olu ka ɲinini de kɔnɔ i kan ka se société civile ma mais a donni ma société civile tun tɛ jamana in kɔnɔ k'i bɛ se k'i bolo ɲɛsin ma ko bɛ se ka ko dilan ta yen o tɛ yen a donni ma i bɛ se k'i bolo ɲɛsin politique mɔgɔ ma ko bɛ se ka da don nin bilennen na nin ko in bilennen a don n bɛ min f'i ɲɛna a kun ka dɔgɔ a don dɛ n b'o f'i ɲɛna dɛ a bilennen finalement u nana ne yɛrɛ minɛ jeliba kɔnɔ mais min na ne ka ko juguya dɔɔni parce que kumaw de taara fɔ minnu ye ne tɔɔrɔ quoi parce que kuma bɛ kuma na n'i y'o fɔ ne ɲɛna dɔrɔn a bɛ ɲɛji bɔ quoi ko a fɔra ko parti Sadi ne docteur Umaru Mariko ka parti ye k'o ye 56,000,000 ko d'an ma ko pour que an ka jamana déstabiliser quoi kuma fɔlen ko ne ma ko ne tɛ kuma n ko ni n kumana a bɛna a fɔ ko n ye dɔgɔyalima kɛ finalement n kumana n ko mɔgɔ bɛ se ka da nin na cogo di e ma ko olu tɛ mɔgɔ ye n ko ayiwa sisan kɔni ne kɔni t'a dɔn mɔgɔ bɛ se ka da nin kuma na cogo min na mɔgɔ bɛ se ka da nin kuma na f'i ka kuma i kumana fɛnɛ donc k'olu yɛrɛ tɛ mɔgɔ ye parce que ne t'a dɔn mɔgɔ bɛ se ka da nin kuma na cogo min na ne yɛrɛ t'o dɔn hakili ta yɔrɔ ka sɔrɔ mais ne t'a dɔn mɔgɔ bɛ se ka da o kuma na cogo min na ala nana kɛ parti Sadi yɛrɛ o de nana fɔ conférence dɔ senfɛ a san élection olu ka musaka bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u ye caution min sara je crois a wagati caution tun ye 5,000,000 de ye ka fara campagne wari kan parti Sadi fɛ est ce que a wagati Mariko ye min fɔ nin ma fili dɛ 25,000,000 ou bien 26,000,000 olu yɛrɛ ka musaka bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan olu mana 50,000,000 ni kɔ ta ka d'e ma o tuma ni kabako ye diɲɛ kɔnɔ ye ko bila ka kɛ e ma ye c'est-à-dire e ma ye kuyate bɛ tagama i b'a fɔ ko fatɔ c'est-à-dire k'i ma ye a mago tɛ ko la a bɛ k'i ɲɛna ko mun de don c'est-à-dire a mago t'a la a tɛmɛna kɔnɔna fɛ a mago foyi t'a la c'est-à-dire a bɛɛ ka kan ye quoi ni min kɛra don min na a bɛɛ ka kan ye mɔgɔ tɔɔrɔla ni jamana in kɔnɔ quoi Mali imagine
c'est-à-dire an bɛ kalanko kuma la i m'a bɔ ne kalanko e ma kalama k'a kɛra ta yɛrɛ de wa c'est-à-dire an bɔra a wagati i m'a ye an bɔra kalanko kuma kɔnɔ ka n'an yɛrɛ sɔrɔ awɔ kɛ parce que i bɛ kalan min bɛ ɲini i bɛ ka kalanko kuma fɔ i bɛ nina fɔlɔ de quoi hakili bɛ tunu hakili bɛ bɔ ka bɛn awɔ i bɛ nina de quoi la ilaha illallah n'a fɔra ko sigɛrɛti bɛ kaso la o o donna bila fɛnɛ fɛn min ko la ilaha illallah ko tɔgɔ saba min bɛ kɛ jamana président ye ni supposons n'i ko Alpha Umar Konare o ye saba dafalen dɔ i bɛ Mali fɔ i bɛ tɔɲɔ fɔ ka tu sais bon ne nana parce que ne y'o kuma min fɔ o kun na ne ka ko cɛ mais ala y'a kɛ o ko ma taa yɔrɔ jan an ye ɲɛfɔli kɛ ka segin ka na conférence de presse la an yɛrɛ ye muso ka dɔɔni fara ɲɔgɔn kan k'o conférence de presse kɛ radio Kiledu la journaliste dɔ bɛ yen sisan a kun bɛ n ka kɔrɔ Mahamadu Kan cɛ n b'a fo nin yɔrɔ la quoi ale de bɛ débat politique kɛ nin waati in na o yɛrɛ débat politique o fana jɔlen don n bɛ Mahamadu Kan fo nin wagati quoi an ma jigin k'a tulo b'a la sisan nin wagati ala y'a kɛ an ye conférence min kɛ parce que ne kɔni y'a fɔ an ka mɔgɔw ɲɛna n ko n'an kɔni sera ka conférence kɛ n k'a bɛ na ni sababu caman ye quoi parce que i b'a dɔn ko ko caman bɛ kɛ duguma c'est pourquoi jamana kɔnɔ mɔgɔw kana kuma ne t'a fɛ quoi a donni ma walahi anw ye mɔgɔ caman bisikiya mais i b'a dɔn k'an ka conférence presse kɔfɛ olu bɔra kalama min bɛ sen na parce que min bɛ ka kɛ anw na min bɛ ka kɛ kɛlɛ minnu ni fɛn minnu bɛ ka kɛ o de bɛ ka ɲɛfɔ ko olu bɛ mankan na quoi mais mankan bɛ ka kɛ kun min kama cɛ o bɛ ka fɔ cogo wɛrɛ la ni e yɛrɛ tulo donna o kɔrɔ ka bɔ hakili ma diɲɛ kɔnɔ quoi mais e ye nin kuma in fɔ ko fɛn mana kɛ cogo o cogo i t'a sɔrɔ kun b'a la kɔrɔ b'a la tu sais Yaku Magan journaliste minnu nana an ye min d'u ma a don ne hakili t'a la mais min sera ka sɔrɔ ka d'olu ma Mariko yɛrɛ fɛnɛ waati an fɛnɛ y'a fɔ k'a ka kuma journaliste dɔ fɛ a don an yɛrɛ dabali banna journaliste nana kɛ ka stade kɔnɔna fa tewu ne yɛrɛ bɛ conférence la ne sigilen ɲɛ cɔrɔnen don quoi mais ala y'a kɛ a wariko ma dama tɛmɛ ten Mahamadu Kan a y'a cɛsiri wagati bɛɛ kuma bɛɛ fɛn o fɛn bɛ yen bamanankan tubabukan a bɛ ne wele an b'a ɲɛfɔ a bɛ déplacer a bɛ taa ne ka interview ta an ka kumakanw nana yɔrɔ bɛɛ la bɔ fo sanfɛmɔgɔw y'u da don a la k'a ɲini k'a dɔn ko jumɛn de bɛ yen ala y'a kɛ n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ an n'o kelen ka ɲɔgɔn ye o ko an bɛ se ka nin sɛbɛn ka na don jumɛn ne ko ni mago b'a la sisan n b'a sɛbɛn bigi la sisan parce que n'a ma kɛ sisan c'est à dire que an ka ɲɛnamaya b'a da fɛ quoi an ka kalanko b'a da fɛ quoi tiɲɛni fanga ka bon non ko n ka temps ta ko sini n ka na n'a ye an ye memorandum ko k'o sɛbɛn ka na wagati y'a sɔrɔ cyber ko de bɛ yen n taara n sigi cyber la ko memorandum sɛbɛn o fana bɛnna page damadɔ ma o tigi fana nan'i kanto ko o wari n ko ne tigi ala o fana wari ko tugun an y'o sɛbɛn an y'o ɲɛfɔ ɲɛna cyber tigi yɛrɛ ɲɛna a don ne yɛrɛ hinɛ donna kosɛbɛ a ko nin bɛɛ mankan bɛ sen na ko kuma ko aw de bɛ a ko b'aw de kun kan n ko ne de kuyate o yɛrɛ y'o fɛn imprimer k'o d'a ma an y'o élu k'o la k'o bila ka taa a fɔra k'a ka taa yɔrɔ min na aw taara o dugusɛjɛ u y'an wele ala y'a kɛ fo ka bɛnw kɛra fo ka bɛnw kelen u ye gusunu bila ne y'a mɛn mɔgɔ dɔ da ko gusunu ka bɔli senfɛ ko wariba de dira a ye ma o y'a sɔrɔ o wari bɛ di jɔnni fɛ parce que nin bɛ kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ gusunu a ka kaso banna de waati min kun dira a ma awɔ banna de dafara awɔ n bɛ ka kuma ni ala de cɛ la a kɛra minnu tilela o tulo de banna dɛ ne donna kilasiw kɔnɔ k'a fɔ bɔn pour que ni mankan in bɛɛ ka ban an kana ta dakɔrɔ la a ye n bɛnna min kan o de ye n'o y'an ka comité min cira k'a yɛrɛkɛ
comité ma suspend ka tila k'a ci ka yɛrɛ kɛ o comité an donna kilasi kɔnɔ k'a fɔ ko mɔgɔw ka wari fara ɲɔgɔn kan pour que an ka conférence kɛ ka kɛnɛbaw sigi ka bâchew sigi ka olu fara ɲɔgɔn kan ka na fɔ Gusno de y'an ka ségrégé a ma bɔ a la ni Gusno bɛ bɔ an na document établi mɔgɔ 10 première année mɔgɔ 10 deuxième année mɔgɔ 10 troisième année mɔgɔ 10 quatrième année ko o rapport dilan olu k'a signé k'a fɔ ko Gusno de ségrégé Gusno ka bɔ dumuni sɔgɔmada fɛ yan'o cɛ an kana da olu la olu ye ko de ye n'i y'olu fɔ sisan a bɛ kɛ mɔgɔ ɲɛna ko bɛ parce que pour que tɔɔrɔ ka ne yɛrɛ sɔrɔ tiɲɛnikɛlaw nana min fɔ ko a fɔra ko ne bɛna mɔgɔdenw labɔ ko ka taa kasoboma ci tuguni la ilaha illallah c'est dire ne bɛ ka f'i ɲɛna peut-être n tɛ ka fɛn fɔ e ye quoi n bɛ k'a fɔ dɔrɔn hakili dɔrɔ quoi parce que n'i y'a kumaw dɔ fɔ sisan peut-être mɔgɔkɔrɔbaw dɔw bɛ sɔn ka siri ɲɛ quoi je te dis parce que o tun ye pour que ka an bɔ baara la ye quoi awɔ an galon o fana kuma fɔlen o fana ma ta a la légère dɛ a kɛra o fana kɛra n'a fɔ o ye kuma ye tiɲɛ gardiw i bɛ ɲini fan bɛɛ fɛ mais ala nana kow kɛ u banna cogo dɔ la an yɛrɛ tɛ ɲɛdɔn cogo minnu na donc kuma la teliya dɔrɔn parce que a wagatiw kɔrɔ n'o mais a wagatiw yɛrɛ fɛnɛ kuma bɛ ka don ɲɔgɔn kɔnɔ quoi sinon donc Gusno bɔdon o y'a sɔrɔ an ye wari minɛ ɔkɔlidenw na a kun fɔra ko mɔgɔ ka 50 sara dɔw ye 2000 sara dɔw ye 3000 dɔw ye 4000 ɔkɔlidenw dans ce cas là a ye misi san ka bâchew louer ka chaise louer ka presse wele ka na ne kuma dira an ma n y'a ɲɛfɔ bon o kɔfɛ Gusno tora ségrégé la mankan futinɛ ma wuli bilen quoi mais n bɛ fɛ ka min f'i ye nin kuma la dɔrɔn e k'a jateminɛ olu wagatiw nkalon dara Gusno la de k'ale marifa ci k'a minɛ ne fana interpellé la k'a fɔra ko parti Sadi ye miliyɔn 56 parti Sadi ka miliyɔn 56 bɔ k'o di o wagati ne tigɛ a la o bɛ se ka kɛ cogo di o bɛ kɛ cogo di o y'a sɔrɔ pour que an ka se ka conférence kɛ hali an ka taa dossier imprimé o bɛɛ ye gɛlɛya ye miliyɔn 56 bɛ sɔrɔ o tigɛ o la cogo di n bɛ fɛ ka f'i ɲɛna kow ma daminɛ bi quoi kow ma daminɛ bi waati min fɔra ka se bi nin ma kow ma daminɛ bi kow ma daminɛ bi an bɛ nkalon min kɔnɔ an yɛrɛ b'a dɔn fɛn min don wa o la an y'a mun de jateminɛ an nana ye k'a fɔ mankan min bɛ hayimu kɔnɔ fanga ka mankan de don sinon olu bɛ ɲɔgɔn dɔn quoi walahi an y'o kɛlɛ min kɛ i b'a dɔn ko an y'an kɛlɛ kɛ k'a ban san o san i b'a sɔrɔ faculté dɔ bɛ taa année blanche la 2007 yɛrɛ ta faculté bɛɛ taara année blanche la an ko an tɛ taa année blanche la a tɛ taa 2007 wa ka kɛ n'a fɔ k'u ka san bɛɛ kɛ fu ye quoi an ko an tɛ taa 2006 dɔw taara 2007 ta kun kɛra fo an ma taa si la an ye nin bɛɛ kɛ k'a ban nin bɛɛ gɛlɛya kɛ k'a ban ko k'an ka san kɛ fu ye an ma jɛn n'a ye awɔ administration n'o y'an ka i bɛna k'a fɔ an ka ɔkɔliso ɲɛmɔgɔ ka taa se kalanfaw ma a wagati tellement que an ka ko jara mɛtiriw dɔ ye fo an yɛrɛ y'a ɲini ko ka cours de rattrapage kɛ lycée kɔnɔ ka c'est-à-dire que ka cours de rattrapage kɛ ɔkɔlisow kɔnɔ mɛtiriw sɔnna ka k'an ye f'u bila Waraso a wagati tellement que an ye ko kɛ quoi min n'a a bɔnna mɔgɔ hakili ma quoi zéro violence nin bɛɛ kɛra ne tun b'a fɔ ɔkɔlidenw ɲɛna n ko taadon in tɛ foyi dilan quoi mais ɲɛfɔli ni jija a bɛ wagati jan ta
mais a nɔ ka bon quoi. A nɔ ka bon. Voilà, a nafa ka bon quoi. Baara min don. A nɔ b'i ye. Ouais. Donc Gusno bɔra ka sigi a ka sigiriya la fo k'an tila. Don dɔ komi ɔkɔliden kɛlɛ ye fɛn dɔ de ye walima kɛlɛ ye fɛn dɔ de minnu t'a kɔnɔ k'i sigi Rusuma na a bɛ k'i ɲɛna k'i b'a ɲɛdɔn i tɛ port dɔn. I tɛ port dɔn a la. Pas faga. O 2007 kelen ne taara an taara Jɛgafɔ la. An taalen Jɛgafɔ la ne kelen de tun bɛ ka kuma. U tun bɛ ka ne ɲininka kɛlɛw fɛnw bɛ gɛlɛya minnu b'an da la parce que an tun ye examen dɔ négocier ko fo an ka examen kɛ pour que an ka année kana kɛ année blanche ne ka kɛ san kɛ gansan bolo. Ne bɛ radio Jɛgafɔ sanfɛ o kuma na n tilalen ko ka kuma na pewu u ye téléphone labila ko ɲininkali bɛ min fɛ ko tigi ko fɔ Jɛgafɔ sanfɛ han a don ka kuma radio la musaka kun ka bon dɛ mais ne sera Jɛgafɔ mɔgɔ ma je crois u ye min minɛ a don e ko n'an se kɛra min ye an ye 5000 ɲini k'o d'olu ma n hakili bɛ wari in na 5000. Waati. Dɔ de nana don ko ale ma anw faamu ko an ni kuma la sisan ko ka examen kɛ k'an ka année tɛ ka année blanche ko sisan k'an kelen bɛ k'a fɔ ko examen tɛ kɛ nin bɛɛ kɔfɛ dɛ. Kuma bɛɛ lamɛnnen kɔfɛ a fɛ. Téléphone na. I b'a dɔn ne ye min k'o jaabi n ko e k'a faamu e kana an faamu o nafa jumɛn de b'anw kan parce que mun ye dodo examen ye fɛn dɔ de ye parce que an ko ko ka examen kɛ n bɛ fɛ ka ye jɔyɔrɔ de an ye wulikajɔ minnu kɛ n bɛ fɛ ka jɔyɔrɔ de f'i ye quoi i k'a faamu quoi parce que i y'i jija i ka examen kana kɛ dagabɔndala examen ye quoi dagabɔndala examen ye jumɛn k'an ka taa examen kɛ an sɔnn'o ma mais fo ka taa se examen masurunya ma régime d'examen n'o ye a bɛ ka karata kɔrɔbɔli min kɛ a kɔrɔbɔli a bɛ daminɛ wagati jumɛn ka ban wagati jumɛn a bɛ sen fɔlɔ kɛ wagati jumɛn ka sen filanan kɛ wagati jumɛn sen fɔlɔ jaabi bɛ bɔ wagati jumɛn ka na se sen filanan ma o bɛɛ kɔfɛ kalan yɛrɛ bɛna ta wagati jumɛn parce que n'an m'o kɛ n'a y'a ka kɔrɔbɔli kɛ n'o ye examen ye ka taa o y'a bannen de dɛ c'est-à-dire que nadon tɛ yen c'est-à-dire que aw tɛ se k'aw sinsin foyi kan k'a fɔ ko a bɛna fɔ an bɛ fɛ an ka kalan aw ko jaabi b'o nin don jaabi bɛ min aw ko jaabi kunfɔlɔ b'o nin don o bɛ min o régime d'examen tɛ yen puisque o ma sɔrɔ an fɛnɛ ko non examen bɛ kɛ wa régime d'examen bɛ na n'o tɛ examen tɛ kɛ. Examen tɛ kɛ ka kuma fɔ ka tila ka kun da. donc i ka mɔ ko pour ka anw de tun b'a la ko examen ko sisan k'an bɛ ka an examen kɛ k'ale m'o ko anw tɛ faamu dɛ ko an ɔkɔlidenw b'a fɔ an b'a fɔ ca ne ko n ka i m'a faamu e b'o faamu e kɔni faamu o jɔyɔrɔ jumɛn de b'an ka kalan o bere ma an bɛ min na an kɔni b'o kalama mais ala y'a kɛ o fana ye sababa sɔrɔ an ye examen kɛ san sauvera ne ka nin kuma minnu f'i ye ne ni mɔgɔ dɔ bɛ bɛn ɔkɔliden kɔrɔ dɔw b'i dɔn mais a dɔ la i t'u dɔw dɔn a dɔ la i b'a fɔ ko si ka kɔrɔ i si ye a dɔ la peut-être ça b'a sɔrɔ anw ye a dɔ la i b'a sɔrɔ k'an to première na dɔw bɛ troisième na k'an to deuxième na dɔw bɛ quatrième na donc ka kɔrɔ ni ye walahi u y'i minɛ i b'a fɔ ko c'est-à-dire que u tun b'i bonya cogo min na quoi o kelen de don quoi. Tout à fait. Caman sɛgɛnna Mali in kɔnɔ yan. Ne ko ten n ko bi tɛ i ta ye i m'a daminɛ bi. Caman sɛgɛnna Titidi mais kana siga la hali bi n'a ka bi i ni mɔgɔw bɛ bɛn ne ni mɔgɔw bɛ bɛn station na u bɛ plainte kɛ ne kun n t'u dɔn tellement k'an sɛgɛnna i n'o ka kan Titidi parce que a wagati ne y'a f'i ɲɛna ne tun bɛ photota kɛ ni kɛlɛ in nana gɛlɛya de se ne ma sinon ne ma jigin ni fɛn tile la o ye ma taa ni foyi ye 6000 de mais hali k'an to ɔkɔliden ɲɛmɔgɔ la ne bɛ tila AG la ka photo ta o y'i ka baara de ye ɔkɔliden caman bɛ yen bi baara t'olu la c'est pourquoi i tɛ ne ye ka pa kɛ quoi pa k'a fɔ ko u bɛ min wele i n'a fɔ ka don karabu ko ne a t'a kɛ parce que a bɛ wari sɔrɔ nafa ka dɔgɔ oui o wagati y'a sɔrɔ photo valeur ba de b'a la i yɛrɛ nana n'i ko k'i ka kɛ yɛrɛ kantigi ye
f'i ka ko dɔ de kɛ min b'i Amidu i b'a ye k'a fɔ o waati kasola don minnu kɛra k'an ka sigaji minɛ k'a datugu mun ye marifa ci an yɛrɛ ja jɔlen ye k'a gɛn ka taa k'an taa dénoncer an yɛrɛ minnu taa dénoncer u na sigaji minɛ o de senfɛ ko sigaji de y'a kɛ dɔ b'a la a bi Sénégal bi n dɔgɔnin don ko Aruna Njayi Gusno bɛ minɛ ko ale ye marifa ci ale de taara k'a b'a sira ko Gusno b'a ci ko min y'a ci ko karisa dɔ fana minɛ n'o sen fɛ u mɔgɔ saba de ɲɔgɔn sɔrɔ kaso la wagati yɔrɔ kelen n nana ma sera ko karisa i taara fara kan donc n b'a f'i ɲɛna n ko a nana gɛlɛya ko f'a fɔra ko anw kana ye ɔkɔliso yɛrɛ kuru kɔnɔ